وكاس قد شربنا في وهاد وأخرى نشربا فوق المصادي وحبي كل حين يجتبيني ويدنيني ويعطيني مرادي وآثرنا الحبيب على حياة وقمنا للشهادة بالعتاد وحبي كل حين يجتبيني ويدنيني ويعطيني مرادي بحمد الله إن الحب معنا وما يرمي متاعي بالكساد وحبي كل حين يجتبيني ويدنيني ويعطيني مرادي ويدنيني بحضرته بلطف ويسقيني مدام الاتحاد وحبي كل حين يجتبيني ويدنيني ويعطيني مرادي وإن هداية القرآن ديني وأدعوكم إلى نهج السداد وحبي كل حين يجتبيني ويدنيني ويعطيني مرادي وحبي كل حين يجتبيني ويدنيني ويعطيني مرادي وحبي كل حين يجتبيني ويدنيني ويعطيني مرادي. Alhamdulillah, amborakani dongliso dabado munufo okoro de flani nye Imam Mahdi alayhi salam aba fo ni dakuriya nununa ako mbalimake I hakili jigi nyokon wele nyokon fara nyonga dola no ilahara doyi ika tubi yani tali che nyon kumbe yorola wa jukuya mimbi idusukuna jukuya mimbi kono ko belajele boy kono ika inni sanya ka bo bambanchiya posonima ika sira masanye fangatigi masanye jurumu kelila iki jo ika kana sirata wa ne benkali eminye mabaw denyi ne benkali ka fo ne chira ka bo adamadun daba mayorola wa ika do ne sona doni chamana wa ne lamina alakanu jiwla ka o minokoda wa ika do ne kanuba no ye alay kuma be abene kerenkere kane gere ayirala kane ka lanyini udia okmana dangane kelaw ka dangani otine kunokoya de wanne ka chetigiya obina na fo dugu la de wa ka do anye alakanu jidomi denge kono amina ta alakanu jichama fanami kulubaw sanfe wa anye ankanuba ala anye odeta halnambisa wa anye o shere ya belajile fana labe okmana ni ala tanui ikado kanuba oni bi nyogon fede okmana oti neka mina unfilite okachien wa abene gere ayerala kuma be ni nokoya ni hine abinemi ala kanu jiwla kuma be wa ikado qur'ane okakana ode neka dine okmana nebi awwele kata sirat lenema. Assalamu alaikum. Jazakumullah. Inch'Allah, le premier exposé
Le thème, c'est comment nourrir sa relation avec Dieu. J'invite missionnaire Mohamed Lamine Konaté Saheb pour faire le thème comment nourrir sa relation avec Dieu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ثم صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبال مسلمة وأمبوليكو كتنغنيني الله سبحانه وتعالى في كبو شيطان توروما وتمنينكو في أمبي الله سبحانه وتعالى تنو أني تنو ميكاكا katilaka neema ni kishi nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe kake an kuntigi Muhammad ka naka suma unaka sahaba anan fen ni dine sanuma islam ne kata se kiyamadu ma alaka neema ni kishi shuru an kelin balageleka niyaye mali jalsa keneka biye adon flanaye ka ben le 28 12e mois 2024 walanda min dirane ma sogomada jonaina odoye kayfa nukawi alaqatuna billah aw ma'a Allah ko amra ke chugo jumende la ani ala che tugu nyogonya ani ala che kanu nyogonya amba ke chugodi ka se ka o sobe koro bamba ka sobe koro labalo foka kwa ko bi se ka ke chugodi de o ala ya ndanga na jie na ya o cheno ambe kinidun ambe jiera mi ko ambe ko were ke nga andan ku yere o de anga se ka connecte alala anga se ka tugu alala teriya ka do ani alache kanu nyogonya ka do ani alache andan kun yere yude o ko so ma de na ko ne ka kuma amena muni muneke yasa o kanu nyogonya mbi se ka sinsin ani alache o tugu nyogonya o relation o bi se ka bamba ani alache chogodi ko ne ka kuma o de ka ko bi se ka ke chogodi dakurunya kelna ni kebe nyiningali njabi amishin ka fo ala ko fen ke uke ala ko fen toy o toy o we dakunye kele nyiningali njabila okay ni ala sago ke ini ala be nyogon kanu ni ala sago ke o ibe gere ala la ni ya tanatoy o ina ala be gere nyogona do dakunye kele na ala sago ke kala tanatoy o namborai fenwara ufona bei amise ko fara nika o ye jumenye Allah subhanahu wa ta'ala femunu kankan wajibi ke jesiri olu fe kele obi ke sababu ye ka tugu nyogonya ni kanu nyogonya sabati ini Allah subhanahu wa ta'ala che no de atakarubu ilayhi bil faraid Allah subhanahu wa ta'ala femunu ke wajibi ankan jija ula kele no kera Allah subhanahu wa ta'ala be gere nyogona o kofe farida o kofe sa ame tugu nyogonya ke ani Allah subhanahu wa ta'ala che ni nafla chama selifanaye ube nafla
sun caman doni faridaw kɔfɛ nafulaw caman o fana bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ni ala tugu ɲɔgɔn na wal iksar min azikr ka zikuru fana caman kɛ o fana ye sira min bɛ se ka tugu ɲɔgɔnya banba adamaden ni ala subhanahu wa ta'ala cɛ wa tilawatul qur'an kuranɛ fana kalan cogo ɲuman ka se k'a dɔn a n'a kɔrɔ o fana bɛ kɛ sababu ye ka tugu ɲɔgɔnya don ala subhanahu wa ta'ala ni jɔn cɛ wa tahalli bi mahasinil akhlaq k'i yɛrɛ masiri ni jogo ɲuman baw ye o fana bɛ kɛ sababu ye ka tugu ɲɔgɔnya don adamaden ni ala subhanahu wa ta'ala cɛ wal bu'du anil masawi ka tila tuguni k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ jogo kolonw bɛɛ lajɛlen ma ala subhanahu wa ta'ala ye an bali ka bɔ fɛn fɛn ma k'i yɔrɔ ma janya o la ninnu bɛɛ lajɛlen de ye sira minnu bɛ kɛ sababu ye ka kanuɲɔgɔnya banba ani ala subhanahu wa ta'ala cɛ a bɛ kɛ sababu ye ka gɛrɛɲɔgɔnya sinsin ani ala subhanahu wa ta'ala ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra sisan an bɛna dalilu la an ko an ka kuma kun fɔlɔ la n'i b'a fɛ ɲɔgɔnya ka banba ye ni ala cɛ o de ye k'i jija ka ala sagow kɛ ka ala tanaw to yen o de kosɔn n'an ye suran dɔ lajɛ suratul Yunus o aya 62 ka taa se 64 ma ala subhanahu wa ta'ala ko ye a ko ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun akika lamɛ kosɛbɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale ala subhanahu wa ta'ala teriw siran tɛ olu kan wa o tɛ jɔrɔ ala i teri ye jɔnnu ye a ko alladhina amanu minnu sɔnna ka da ni ala la k'an sago kɛ wa kanu yattaqun o tilala k'u yɛrɛ kɔlɔsi tanaw la ala teriw filɛ n'i b'a fɛ ka kɛ ala teri ye ka kɛ ala kanu ɲɔgɔn ye ka gɛrɛ ala la ala ko fɛn fila limaniya ne na n ka minnu kɛ sabu ni limaniya fɔra yɔrɔ yɔrɔ dɔɔninkɛlaw ko ten ko ni limaniya ni takuwa nana ɲɔgɔn fɛ aya la ou bien birru ni takuwa nana ɲɔgɔn fɛ aya kelen na k'o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko limaniya o bɛ baara ɲumanw ta takuwa o bɛ baara juguw toli ko fɔ donc tuma caman ayaw fana na n'i ye ala lajɛ ala subhanahu wa ta'ala mana fɔ alladhina amanu wa amilu solihat a b'a fɔ ko ka baara ɲumanw de da limaniya kan donc la limaniya min fɔra yan o kɔrɔ de ka ala sago kɛ ala ko minnu ka kɛ k'olu kɛ wa kanu yattakuna wa ala ko minnu ka to yen k'olu fana to yen ala ko ninnu mɔgɔ minnu bɛ nin kɛ dɛ o de y'ale teri ye laɲini dun ye jumɛn ala la yaasa kanuɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin ani ala subhanahu wa ta'ala cɛ ala ko cogo jumɛn na ko lahumul bushra fil hayati dunya a ko nin diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ yan ne ni ninnu de bɛ to ka baro kɛ wa fil akhira wa lahara fana ne ni ninnu de bɛ baro kɛ minnu ye n sago kɛ k'an tana to yen ne ala ni ninnu de bɛ baro kɛ la tabdila li kalimati Allah ala ko ale ka kuma tɛ falen falen dɛ zalika huwal fawzul azim ko nin de ye nin yɔrɔ ye nin yɔrɔ min n'a ka bon ale ala subhanahu wa ta'ala bolo an bɔra ka baara ɲuman fɛn fɛn fɔ k'a fɔ n'i ye ala sago kɛ ka ala tana to yen ka tila ka faridaw k'i jija o la nafulaw ka zikuru caman kɛ ka kuranɛ kalan k'i yɛrɛ masiri ni jogo ɲumanw ye ka tila k'i yɔrɔ ma janya jogo juguw la nin bɛɛ lajɛlen sinsin bere ye sinsin bere kelen ye o ye jumɛn ye o de ye tawhidi ye ala ka kelebantiya n'a fɔra ko tawhid o de ko ka limaniya ala kelen na jɛɲɔgɔn t'a la a kelen ni bato ka kan a bɛ fɔ de ma ko tawhid wa baara ɲuman fɛn fɛn adamaden b'a kɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala ko la a bɛɛ sopɔsuma ye nin ye ni nin sopɔsuma in y'i jɛ i ka baara ɲuman fɛn fɛn i b'a sogolo a bɛɛ bi bin i ye baara ɲuman fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kɛra fu ye i bolo o kosɔn ala sɔnna ko ni cɛ muso i ye baara ɲuman caman kɛ mais i ka baara ɲuman in shartu yasa a ka kɛ baara ɲuman ye ale ala bolo a shartu de ye wa huwa mu'minun a ka sɔrɔ o ye limaniya jɔn ye donc o la an k'a dɔn k'a fɔ ja tawhid n'o ye limaniya ye ala kelen na k'ala kelen kɛrɛnkɛrɛn ni bato ye o de y'an ka baara ɲuman bɛɛ supasuma ye an kan k'an janto o la o de fana ye supasuma ye fɛn fɔlɔ min ni adamaden bɛ se ka kɛ ka kanu ni tuguɲɔgɔnya sinsin i ni ala subhanahu wa ta'ala ni ɲɔgɔn cɛ nare takbir muhammadu mustafa o kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ko faulaika yadkhuluna aljanna wala yuzlamuna naqira a ko ninnu de bɛ don alijinɛ na o tɛ tɔɲɔ hali ni fitini ye
donc nin ye tawhidu an ka baara ɲuman bɛɛ sinsinnen bɛ o kan n ka kuma daminɛ na n ko faridaw olu fana bi kɛ sababu ye ka tuguɲɔgɔnya ni a kanuɲɔgɔnya sinsin ani ala cɛ o farida la belebeleba dɔ ye jumɛn ye o de a sɔla n'an ka nin jamana in kɔnɔ ni seli de sɔbɛkɔrɔ lagosila kosɛbɛ kosɛbɛ k'o bugɔ ka bɔ mɔgɔw bolo k'o kɛ fɛnkolon bɛɛ lajɛlen ye k'o kɛbaw kɛ malangolow ye nga seli ye fɛn faridaw la belebeleba dɔ ye min bɛ hadamaden lasurunya Alahu subhanahu wa ta'ala la sabu Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ko an dankun ye yɛrɛmajigin de ye an k'an kolo ala ye k'an yɛrɛmajigin ala ye o kolo ala ye n'o yɛrɛmajigin bɛ sɔrɔ bato kelen pe min kɔnɔ ka tɛmɛ bato bɛɛ kan o de ye seli ye Takbir. Mustafa. hadamaden n'i y'a jɔ k'a lajɛ ala ka danni na i b'a sɔrɔ kunkolo de bɛ farikolo bɛɛ sanfɛ tenda a y'o bila ka taa ɲɛfɛ nga Alahu subhanahu wa ta'ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun hadamaden i danna ni ala fɛ bato kama o kosɔn o bato n'o yɛrɛmajigi ani Alahu subhanahu wa ta'ala ani yɛrɛ kolo wa man aslama wajhahu lillah ye ala subhanahu wa ta'ala fana ka yɛrɛ kolo ala ye o yɛrɛ kolo n'o yɛrɛmajigi kɔdan o de ye i kunkolo min b'i farikolo bɛɛ sanfɛ i bɛ jigin ka t'o da duguma ala ye jɔn minnu y'u cɛsiri nin na dɛ o jɔnw ne kɛra maabaw ye ala bolo minnu sɔnna ka kunkolo in tenda in k'a jigin ka taa nɔrɔkɔ dugu la ala ye olu de kɛra ala ka maakɔrɔtalenw ye olu de kɛra ala ka maatɔgɔbɔlenw ye o donc o de kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam yɛrɛ y'o sɛbɛkɔrɔ walawala ye k'a fɔ ko yɛrɛmajigi kɔda o ye ka t'i te da dugu ma a ko o de kosɔn jɔn ka surun ala la waati min na o ye tuma min na n'i y'i te da dugu ma sabu ka da i yɛrɛ kolo ala ye donc n'o kɛra i bɛ ala ka kanu sɔrɔ wa ala yɛrɛ fana y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ dɛ kuranɛ yɛrɛ suran fɔlɔfɔlɔ min jiginna alakira sallallahu alaihi wasallam kan e ka taa o suran laban lajɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ko ye kella la tuti'uhu a ko muhamadu kana sɔn dɛ kana sɔn ka ninnu labato wasjud i tenda duguma o waqtarib wala i bɛ surunya ni ala la ne dun walanda min dira ne ma ko an b'a kɛ cogo di an bɛ se ka surunya ala la an b'a kɛ cogo di kanuɲɔgɔnya bɛ banba an ni ala cɛ an b'a kɛ cogo di ni an bɛ se ka an ni ala cɛ kanuɲɔgɔnya ni a tɔgɔ di yɛrɛma surunya ala la an bɛ se k'o labalo cogo jumɛn na ka se k'o sabati k'o sinsin cogo jumɛn na wa ala filɛ ka bɔ k'o de fɔ an ɲɛna ko an b'a kɛ ni tenturu de ye n'an b'a fɛ ka gɛrɛ ale ala la k'a ka kanu sɔrɔ k'o bɛ kɛ ni tenturu de ye ala yɛrɛ de ko ten a y'a ten da dugu ma n'o kɛra a bɛ surunya ni Alahu subhanahu wa ta'ala la donc kɔrɔ ye a ye seli n'o kɛra a bɛ surunya ala la o kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam ko sahih muslim kɔnɔ a juzu fɔlɔ a fura ɲɛ 350 alakira sallallahu alaihi wasallam ko ye aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun a ko hadamaden ka surun ala la ka tɛmɛ waati bɛɛ kan o kɔrɔ ye hadamaden ka lahalaya min na n'i ka surun ala la ka tɛmɛ i ka lahalaya bɛɛ kan o de ye ni tumana min na n'i te bɛ dugu ma ko waati i ka surun ala la ka tɛmɛ i ka lahalaya bɛɛ kan i ka surun ala la ka tɛmɛ lahalaya bɛɛ kan o waati k'a sɔrɔ tuma dɔ la n'i ye anw ɲininka an hakili la n'an jɔra parce que an ka faamu na ko ala bɛ sanfɛ donc n'i jɔra ne hakili la ko la i ka surun la ala kɛra ko ayi dɛ n'i te bɛ dugu ma waati min na i ka surun ala la o waati de donc an kan k'an janto seli la seli ye fɛn belebeleba ye min bɛ se ka kanuɲɔgɔnya ani yɛrɛma surunya a bɛ se k'o sinsin ani Alahu subhanahu wa ta'ala cɛ. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Zindabad. Zindabad. Allahu akbar. N'an ko seli fana seli bɛ yen dɛ seli kɛcogo ɲuman de ko don seli jɔlen de ko don o kosɔn ala b'a fɔ wa aqimu sɔla ko a ye seli in jɔ a kana da a y'a jɔ de o jɔli dɔ ye ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fɔla k'a seli o la n'i y'a seli o la ka tila k'a kɛ a kɛcogoya ɲuman min ni alakira y'a kɛ ka jira an na k'a kɛ o kɛcogoya ɲuman na kana da o dɔrɔn ma dɛ ka tila k'a kɛ ni ala ɲɛsiranya ni yɛrɛmajigin ye
non te ni ko ni ka seli ke ni kunche bayaye ala nya saranya ta kono ite fo isoro ala do do ko so Allah subhanahu wa ta'ala yu fo anyana soto nisai aya kemeni aya sabanana ako inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta ako hey ninne ko ka seli adina woni yere soro wati mina bita seli utede ni wati kerengara nen do de kala no wati kerengara no sera bi bolo boy ka bara lay ka take no lay be ke e be soro ka surunya Allah subhanahu wa ta'ala wa ni suratul mu'minun ni yo fana aya folo kata se aya flanama Allah subhanahu wa ta'ala ko ye fana qad aflaha al mu'minun ako chena mu'minu ye ni roba soro ni ala bolo de ala mu'minu no ye mubarade ke no ye ni roba soro ako alladhina hum fi salatihim khashi'un ako ni mani mu'minin nun don ni mu'minin nun de bi seli ni yere majigi ni ala nyasranya ha ni ba be ga seli ga ala sagoy akeni yere majigi ani ala nyasranya no kera ibe surunya Allah subhanahu wa ta'ala la kwamba ke chogodi ka surunya Allah subhanahu wa ta'ala la o dofana flani wa taqarrubu ilay bin nawafil ka surunya ala fana ni nafla chaman seli farida o kofe o kosa na soil bukhari na yo juzu shekina furanya keme ani duruna takalaje ola aburata di hadisa langale ako alakra sallallahu alaihi wasallam ko inna allaha qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harb ko Allah subhanahu wa ta'ala yare be kan kuma fo ne hadisul qudsi ko ne chewo che ye kulunge ale alaka waliyula chewo che ye nyedo ale ala terula ko ale ala yare de ba labe ikeleli kama otmana ala waliyu nunu be mumbara de ke no koso kera ka waliyu kera teri ka ka masurunya mawye ka ke kan nyogon ye foni mami bagaro ma yare be wuli ko ni yoro keleke mumbara de ke ala bino nyefo anyana ya Allah subhanahu wa ta'ala ko wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi akwa ale ka jon itina bara nyuma foi de ke ko kadi ale ala ye katem bara nyuma bekan ale ye minki kan farida ye ko ye bara nyuma fenfen kede farida nunu ne kadi ale ala ye katem ka bara nyuma beka ngatuma dola anga dine fam ko jugu fe anga dine fam ko jugu fe ebeta do usoro itabolo do usoro islamiyala ubita kata fen selike chogo do nafla ke chogo do ubita baraji bow fo ala ka joyoro bow fo ala fo kata se o no fe mo ubita fili obi farida o fia ku noro o nafla bawla Nare takbir, Allahu akbar, nare takbir, Allahu akbar, Muhammad Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, Ahmadiyya, zindabad, Ahmadiyya, zindabad, nare takbir. Allahu akbar. Oye fili jugubadi de ala be ko de fo ni hadisa in kono ya oye fili jugubadi maka juru bi law me chesiro juru sarali fe follow bita kibita kadu dama ala ka juru de bankana farida ya ala ka juru de yankana ibe kila olu de la ebe soro ka kado di ala ma no e nafla ye me tara kata nafla bunya ka teme farida ka kata to di kado bunya ka teme juru na ti ka juru ka aska ale rabna nuso jani ka ni kado ye chogodi ka soro ka wari juru bila Nare takbir, Takbir. Muhammadu Mustafa. Muhammadu Khatam Nabi. donc la ala subhanahu wa ta'ala ko ni bi fe ka fenke min kada le ka teme ka nyuman kele be ka ko ay min ke farda e jija ika klaw la folo ko ni klala farda la sa wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu ay akwale ka jonti fara atlale ngo farida la ba chesiri kele na flo la fo ale ala subhanahu wa ta'ala bi takanu akoni ale ala e mami kanu fa iza ahbabtuhu akoni ne ye jomi kanu kuntu sama'ahu alladhi yasna'u bihi kumika klo ya bi menike ni klomiye wa basaruhu alladhi yubsiru bihi ako wambike anyaye abefleli ke ni nyemye wa yadahu allati yabtishu biha ako mika tige ya be mineni ke ni tigemiye wa rijlahu allati yamshi biha mika senya bi tamani semiye
wa in sa'alani la u'tiyannahu na yen delin ba dama takbir. الله أكبر Muhammad Mustafa. صلى الله عليه وسلم wala in ista'adhani la u'idhannahu wa na ye tanga ɲinin fɛ ka bɔ fɛn fɛn tɔɔrɔ ma n b'a kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma ɔ dɔn y'a ye nka ala ye min fɔ a ko de tila faridaw la fɔlɔ ɔ i ka sɔrɔ k'i kɛ nafilaw kan ɔ n'o kɛra faridaw olu b'i surunya ala la nafila olu bɛna dɔ fara i ka yɛrɛma surunya kan ala la o bɛna dɔ fara i ka ala kanu o bɛna dɔ fara o kan n'o kɛra i bɛ kɛ ala subhanahu wa ta'ala ka waliyu ye donc a dun fɔra ko ne ka kuma walanda min kan fɛn jumɛnw de bɛ se ka hadamaden ni ala tugu ɲɔgɔn na fɛn jumɛn de bɛ se ka hadamaden ni ala cɛ kanu k'a sɛbɛkɔrɔ sinsin ko fɛn jumɛn de b'o kɛ ɔ ninnu ye o dɔ ye nka n'an ye nafilaw fana ta k'a lajɛ nafilaw fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ ɔhɔ fɛn minnu bɛ hadamaden surunya ala la a dɔ ye jumɛn qiyamul layl ka wuli sufɛ o ma nɔgɔ maa caman ma dɛ nka sufɛ seli o fanga ka bon dɛ surtout sufɛ seli yɛrɛ ye min i dalen kɔrɔ kɔ ka sunɔgɔ ka sɔrɔ ka na wuli n'an b'o wele ko tahajud hakili la minnu nana yan tile fila in na a yɛrɛ y'an ye su fila in na an bɛ ka wuli waati min na a waati wulili ka gɛlɛn dɛ surtout nɛnɛ in na ɔhɔ donc sufɛ seli bɛɛ o bɛɛ bɛ adamaden surunya ala la nka sunɔgɔ kɔfɛ ta in o fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala i y'a ye a bɛ ka sufɛ selikɛlaw a b'o sɛbɛkɔrɔ tanuna kuranɛ kɔnɔ tuma bɛɛ o kosɔn n'i y'a lajɛ ala subhanahu wa ta'ala ko tatajafa junubuhum anil madaji a ko ninnu ye jɔnw ye jɔn minnu tuma bɛɛ olu galagaw wulilen don ka bɔ dilan kan koyi yad'una rabbahum o b'u ma wele khawfan ni siran ye wa tama'an ani nata ala ɲɛ siranya jɔn bɛ kɛ nin fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ de i bɛ ka siran o yɔrɔnin kelen na e nata dan bɛ a kan cogo di e bɛ ka baara ɲuman minnu kɛ ni cɛsiri ye i b'a kɛra i nata dan bɛ ala ka hinɛ kan de ye ko nin baara ɲuman in na kɛ sababu ye ne bɛ ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ sɔrɔ i nata dalen b'o de kan mɛ o yɔrɔnin kelen na i bɛ tila ka siran siranya bɛ don i la kun jumɛn na est ce que ne ye baara ɲuman min kɛ est ce que a kɛra ala sago ye wa e b'o dɔn donc la ala ɲɛsiranya jɔn bɛ kɛ nin fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ de a bɛ baara ɲuman kɛ a nata dan bɛ ala ka hinɛ kan o yɔrɔnin kɛ a sirannen don est ce que ne ka baara ɲuman kɛlen ye ala dusu suma wa ala sɔnna dala ko ninnu jɔnw b'a kɛ ten ne de wa mimma razaqnahum yunfiqun k'o ti dan dɔrɔn ma dɛ n'o ye dɔ sɔrɔ ala mana sɔn min na o bɛ dɔ b'o la fana k'o di ala ko o jɔn ninnu dɛ fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin a ko ne ala subhanahu wa ta'ala kɛlen bɛ ka ɲɛsumalan ni dususumalan ni ɲɛnajɛlan min labɛn u ye ko maa si t'a dɔn mun y'a suma sufɛ seli ale kɛlen bɛ ka ɲɛnajɛlan ni dususumalan dɔ labɛn u ye maa si t'a dɔn n'a b'a fɔ ma tubabukan na o ko surprise ya ko ala kɛlen bɛ ka surprise labɛn ka bila maaw ye maa minnu bɛ wuli ka seli sufɛ ko ala subhanahu wa ta'ala kɛlen b'o kɛ ko jazaan ko nin ye sara de ye bima kanu ya'maluna k'a sabu kɛ o bɛ ka sufɛ seli min kɛ dɛ ko nin y'o sara de ye an ko sufɛ seli bɛ yen sufɛ seli fana bɛ yen sufɛ seli min fana ka bon ka tɛmɛ sufɛ seli bɛɛ kan ou bien nafila seli min ka bon ka tɛmɛ nafila seli bɛɛ kan a bɛ fɔ o ma ko as-salatu a bɛ fɔ o ma ko salatu tahajjud ale kɔni ye seli ye min n'ale ka bon ni nafila seli bɛɛ ye sabu ka d'a kan e bɛ wuli sunɔgɔ kɔfɛ de ale ti kɛ ka kɔn sunɔgɔ ɲɛ dɛ n'i y'a kɛ ka kɔn sunɔgɔ ɲɛ dɔrɔn dɔnnikɛlaw k'a tɔgɔ bɛ falen k'a tɔgɔ bɛ kɛ ko taraweehu i ma kosɔn sunkalo la an bɛ mana safo seli ka ban an bɛ nafila min tugu a la an b'o wele ko taraweehu nka a bɛ seli sufɛ de mɛ a tɛ se ka wele ko tahajudu tahajudu kɔrɔ de ye ko sunɔgɔ kɔfɛ seli donc n'i taara ka sunɔgɔ ka sɔrɔ ka wuli k'a seli a bɛ kɛ tahajudu ye wa ala subhanahu wa ta'ala y'a jira ko nin sufɛ seli in filɛ k'a fanga ka bon kosɛbɛ a nafa ka bon wa a ka jugu sitanɛ ma wa ni ala subhanahu wa ta'ala bɛ n'i kɛ maaba ye fɔ i k'i jija o sunɔgɔ kɔfɛ seli k'i jija o de la o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ye ala kira kɛrɛnkɛrɛn tuma min na k'a kɛ kira ye ko ale bɛna na ka na dakuruɲɛ dɔw d'a ma a k'a lase a ka jɔnw ma ala ko hey i tɛna se dakuruɲɛ ninnu kɔrɔ
tant que ma wuli sunɔgɔ kɔfɛ ka seli ha i y'a dɔn dɛ Takbir. Allahu Akbar. Nare takbir. Allahu Akbar. Ahmadiyya. Zindabad. Ahmadiyya. Zindabad. Muhammad Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. Nare takbir. Allahu Akbar. ja ala ka kuma ɲɔgɔnya ka giri koyi ja ni tɛ seli sɔbɛ kɔrɔ dasiya ka sufɛ ja i tɛ se ala ka kuma kɔrɔ n'a kuma ne fɛ dɔrɔn fa bɛ don i la ten sabu ka d'a ka mun na a ka kuma in ka giri kojugu donc o de kosɔn ala ko ala kɛra ma wuli ka seli sufɛ yaasa i ka se kumakan in kɔrɔ o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ko suratul muzammil ala subhanahu wa ta'ala ko yen ya ayyuhal muzammil e min filɛ ka i dabiri fini jukɔrɔ k'i bunbun k'i bɛ su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la kana kɛ ten dɛ komi leila illa qalila wuli sufɛ sunɔgɔ kɔfɛ fo n'a kɛra dɔɔni ye i k'a bɛɛ kɛ seli la nisfahu su tilancɛ ta i k'o bɛɛ kɛ seli la a bɛ yen ko minhu qalila walama i ka dɔɔni tigɛ ka bɔ su tilancɛ in na aw zida alayhi walama i ka dɔ fara su tilancɛ kan k'o bɛɛ kɛ seli la waratilil qur'ana tartila ni k'i ka wuli ka seli sufɛ i bɛ kuranɛ de kalan dɛ seli in na wa i ka kuranɛ kalan cogo ɲuman na inna sanulki alayka qawlan thaqila ako sabu n'i y'a ye n k'i ka wuli ka sufɛ seli dasiya kan n bɛ fɛ ka na kumakan dɔ d'i ma kumakan in ka giri ni kumakan in dun ka giri mun de b'a fiɲɛ ye i ma sufɛ seli de b'a to i bɛ s'a kɔrɔ Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. wa ala kuma tila ka dan o dɔrɔn ma dɛ tiɲɛ don sufɛ seli b'a to i bɛ se ala ka kumakan kɔrɔ o dɔrɔn don wa o dɔrɔn tɛ dɛ fɛn dɔ b'an nɔfɛ n'a bɛ f'o ma ko sitanɛ ni an b'a fɔ cogoya wɛrɛ ko ni dungɔ ala ko sufɛ seli ka jugu o fana ma a ko inna nashi'ata al-layli k'i k'a dɔn k'a fɔ sunɔgɔ kɔfɛ seli hiya ashaddu wata'an ko ale de ka jugu ni dungɔ ma kojugu a bɛ ni dungɔ kolo de k'a di ma wa aqwamu qila wa a kumakanw fana tilenlen don dɛ nin ye ala subhanahu wa ta'ala ka dakurunya ye ka yira ka fɔ sufɛ seli o fana ye sababu dɔ ye min bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ni ala cɛ tuguɲɔgɔnya k'a sɔbɛkɔrɔ sinsin ni k'a banba kosɛbɛ kosɛbɛ i ma ye o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ko ala kira sallallahu alaihi wasallam n b'a fɛ ka jɔyɔrɔba dɔ d'i ma kira tɔw tɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ mais ala i bɛna o jɔyɔrɔ in di yan n bɛna mun baara kɛ n ka se ka jɔyɔrɔ in sɔrɔ ala ko wuli sunɔgɔ kɔfɛ i ka nafila dasiya kan n'o kɛra n bɛ jɔyɔrɔ in d'i ma Nare takbir. Allahu Akbar. Muhammad Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. suratul isra o aya 79 na ala subhanahu wa ta'ala ko ye wa min al-layli muhammadu sufalaw fɛ fatahajjadu bihi nafilatan lak sunɔgɔ kɔfɛ wuli ka nafila dɔ seli i yɛrɛ ye ala munadun a ko asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda ne b'a fɛ ka jɔyɔrɔ dɔ d'i ma jɔyɔrɔ in sɔbɛ kɔrɔ tanunen don mais jɔyɔrɔ in tɛ sɔrɔ n'i ma wuli sunɔgɔ kɔfɛ ka nafila dasiya ka i yɛrɛ ye farida kɔfɛ kɔni dɔw b'a yira n na k'a fɔ sunɔgɔ kɔfɛ seli n'o ye tahajudi ye o ye sira belebeleba ye min bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ani ala tugu ɲɔgɔn na o de kosɔn an ka khalifa a filanan a y'a fɔ a ka tafsir kabiri kɔnɔ a ko wa inna alladhina yakhiruna sajidina lillahi ta'ala fi jawfi al-layali yahrizuna al-kamala fi ar-ruhaniyya hakika dɔ maa minnu n'olu de bɛ wuli dugutila fɛ sunɔgɔ kɔfɛ k'o ten da dugu ma ala ɲɛkɔrɔ ko olu de bɛ ruhaniya dafalen olu de b'a sɔrɔ ruhaniya o ye alamaya de ye olu de bɛ alamaya dafalen sɔrɔ n'i b'a fɛ ka kɛ alama dafalen f'i ka kɛ dugutilafɛ selikɛla ye dɛ i ma ye o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ye fisamantiya caman de fɔ salatu tahajjud la an ka aya dama dama ta u la n'o ye fadlu salatu tahajjud ala subhanahu wa ta'ala ko innal muttaqina fi jannatin wa uyun akika do ala nyasranya jon olu bi aljinaso chama kono ana konyo akhizina ma atahum rabbuhum ko ye fen soro umma bolo o yo mene innahum kanu qabla zalika muhsinin ko nyani ko se aljina kono ko to jena ko ma nyumon tundo
ala yɛrɛ de bɛ k'o mankutu dɛ ko maa ɲumanw tun don o tuma ala o y'o ka maa ɲumanya sɔrɔ cogo di ala fana bɛ n'o de ɲɛfɔ an ɲɛna o y'o ka maa ɲumanya sɔrɔ cogo min na k'o to diɲɛ na yan ko kanu qalilan min al-layli ma yahjaun k'o ka sufɛ sunɔgɔ de tun ka dɔgɔ e tulo bɛ nin na an bɛɛ b'a fɛ ka kɛ muhsinu ye dɛ muhsinin an caman bɛ yan an b'a kanu an ka kɛ muhsinu ye mais muhsiniya tɛ sɔrɔ ten dɛ ayi ala ko n'i b'a fɛ k'o sɔrɔ fo i k'i ka sufɛ sunɔgɔ i k'o de dɔgɔya wa bil ashari sɔgɔmadaw fana fɛ hum yastaghfirun u bɛ si ka seli o ma jurumuna ko kɛ mais sɔgɔma tugun o sigilen bɛ tuguni astaghfirullah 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 a kana ɲinɛ nin fana kɔ dɛ a y'aw jija nin na nin fana bɛ hadamaden ni ala cɛ a bɛ o surunya kosɛbɛ kosɛbɛ o de kosɔn sufɛ seli in na alakira sallallahu alaihi wasallam fana ye nafa caman fɔ a la fo ka taa se alakira sallallahu alaihi wasallam ko sahih bukhari juzu 2 kɔnɔ a ko ni su tun sera a tilan sabanan laban na ko ala subhanahu wa ta'ala bɛ jigi kana an ka nin diɲɛ sankolo in na k'a b'a fɔ mɔgɔw ma man yad'uni fa astajiba lahu ko jɔnni bɛ ne ala wele n ka wele kan jaabi man yas'alni jɔn bɛ ne ala deli fa u'tiyahu m'o tigilama sɔn wa man yastaghfiruni jɔn fana bɛ yafa ɲini fɛ fa aghfiru lahu ko n ka yafa o tigilama ma ko su o su ni su sera tilan sabanan laban na ko ala subhanahu wa ta'ala bɛ jigin ka na nin ɲininkali kɛ maa bɛɛ la n'o y'a sɔrɔ e dan bɛ sunɔgɔ la dun n wele n k'e jaabi n deli n k'i sɔn yafa ɲini n fɛ i ye jurumu minnu kɛ tile kɔnɔ yafa ɲini n fɛ n ka yafa i ma o y'a sɔrɔ e bɛ gɔrɔn dɔ la. Nare takbir. Allahu akbar. Muhammadul Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadul Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. Rahmatan lil alamin. Zindabad. Tuma jumɛn bɛna kɛ ala ka jɔn ye i m'a ye kosɔn ala y'a ka jɔn dɔw mankutu kuranɛ kɔnɔ suratul furqan aya 63 ka taa 64 an balimakɛ n'an ka karamɔgɔba bɔra k'a kalan kuma daminɛ na yan ko ala subhanahu wa ta'ala ko wa ibadur rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawna a ko ale rahmanu masa ka jɔnw minnu bɛ taama dugukolo sanfɛ ni yɛrɛmajigi ye wa iza khatabahumul jahiluna ko ni jahilu ye kuma lankolonw ta k'a ɲɛsin u ma jahilu ye nɛnikanw ta k'a ɲɛsin u ma k'u bɛ ka kuma gɛlɛnw ta k'a ɲɛsin u ma qalu salama o ko kɛlɛ t'anw fɛ koyi anw ta ye bɛn ani kisi de ye o ala jɔn ninnu ni olu minnu ye ibadur rahmanu ye yala o y'o ka ala jɔnya o y'a sɔrɔ ni mun de ye ala munna i ye ninnu kɛrɛnkɛrɛn k'olu danbɛ ka na i yɛrɛ ma wa i y'o danbɛ ka na i ka mankutu min ma i ka foroba hinɛya mankutu n'o ye rahmaniya ye i y'o danbɛ ka na o de ma mais munna i ye ninnu danbɛ ka na o la ala bɛ n'o jaabi d'a ma ala ko n'i y'a ye n ye ninnu danbɛ ka na n ka rahmaniya ma i t'a kun dɔn walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama ko ninnu ne tun ye n ka jɔn ye o bi si ɲɛna sujudu ni joli la ni ala ye o de kosɔn n ye mankutu in d'u la ko ibadur rahman Nare takbir. Muhammadu Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. komi waati t'an bɔ n'o tɛ an ka imam mahadi alayhi salam kɛtɔla ka nin aya in walawala a ko ala subhanahu wa ta'ala bɛ kuma na ibadur rahmanu minnu ma ya ko olu ye ala jogo de ladege ala jogo ye jumɛn ye an ka jeliw bɛ fɛn dɔ fɔ ko ɲinsɔn ni jugusɔn foroba hinɛ imam mahadi ko e k'a lajɛ ko ni jɔn minnu ye ala ka nin jogo in ladege ka kɛ foroba hinɛ ye ka ɲɛsin dan
an k'an jija an ka kɛ abdurahman ye kɛwale la hali ne tɔgɔ ko muhamadu bɛ tɔgɔ ko karim nka n'i ye ala jogo in ladege i fana bɛ kɛ abdurahman ye ala fɛ yen donc ala k'an kɛ abdurahman ye o kɔni ko ne ka waati banna nka ne bɛ to ni fɔra nin ta a bɛ hadamaden ni de kwa k'i ka ruhaniya sɛbɛkɔrɔ kwa k'a sinsin o de kosɔn imam mahdi a y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ kana jate minɛ ko ala dɔrɔn ka kɔngɔ ni minɔgɔ muɲu ko non ko sun dabɔ kun t'o ye dɛ ko ala b'a fɛ de an ka balo de falen san kalo 12 an bɛ balo minnu dun an b'o kɛra ka farikolo de labalo kalo kelen bɛ yen ala subahana wataala y'o d'an ma ko an ka dɔ bɔ farikolo ka balo la yaasa ni fana ka se ka balo sɔrɔ ko sun dabɔ kun y'o de n'o tɛ a dabɔ kun tɛ ko k'an bila kɔngɔ la wa ala subahana wataala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ k'o walawala an ye ka yira k'a fɔ ko sun fana bɛ kɛ sababu ye ka ala ɲɛsiranya d'an ma ala ɲɛsiranya de dun ye fɛn ye ala ko kɔnɔna na ale fanga ka bon a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ i m'a ye o de kosɔn ala subahana wataala k'o kuranɛ kɔnɔ a ko ya ayyuhalladhina amanu a ko aw minnu k'aw dara ni ala la kutiba alaykumus siyam ne ye sun kɛ wajibi ye aw kan kama kutiba alal ladhina min qablikum i n'a fɔ n y'a kɛ manton tɛmɛnninw kan wajibi cogo min na ala mun kosɔn ko la'allakum tattaqun yaasa aw na se ka ala ɲɛsiranya sɔrɔ n'an dun y'a lajɛ kuranɛ kɔnɔ ala ɲɛsiranya e bɛ baara ɲuman fɛn fɛn kɛ ala ko yaasa ale k'a minɛ fo ka sɔrɔ n'a kɛra ni ala ɲɛsiranya ye donc o fana kɔfɛ tuguni ala ko maa minnu ka bon ale ala bolo k'o ye ala ɲɛsiranya jɔn ye wa indallah atiqakum aw bɛɛ la maaba ni ala yɔrɔ min ka bon ni ala bolo ka tɛmɛ aw bɛɛ kan min bɛ siran ni ala ɲɛ sun de dun bɛ kɛ sababu ye k'o ala ɲɛsiranya di e ma donc o b'a yira k'a fɔ ko sun fana ye sira dɔ ye sira min bɛ maa surunya بالمتقين ko wa ale ala subhanahu wa ta'ala fana be maa minnu kanu k'o ye ala ɲɛsiranya jɔn ye a dun fɔra de ko ne ka kuma walanda jumɛn kan jumɛn an bɛ mun ni mun de kɛ yaasa kanuɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin an ni ala subhanahu wa ta'ala cɛ sun y'o la belebeleba dɔ ye o kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ko innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin k'i k'a dɔn k'a fɔ ale ala bɛ maa minnu ka batokɛlaw minɛ a bɛ maa minnu ka baara ɲumankɛlaw minɛ k'o ye ala ɲɛsiranya jɔnw ye donc ala ma ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an kɛ
indilembe awma imam mahdi alayhi salatu wasalam akadakure ona kabeni jalsa mali jalsa tako tan worona december kalo kile muka ani sheki. I stand before you today to reflect on a profound statement made by Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, the Prophet Messiah, and Imam Mahdi. He said, "My desire, my wish, and my objective are serving humanity. It is my job, my faith, my aspiration, and my job." Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, the Prophet Messiah, and Mahdi, his mission was not merely about establishing religious movement. It was fundamentally about serving humanity in a time when the world is often divided by differences. His message of love and compassion and service resonates more than ever. Dear brothers, Allah subhanahu wa ta'ala says, "Kun for baraf la lega nyanda fe." Ninkonana nin la yini ngamiri nganyini fe aninga bara akadinya ode kake ka bara ke adama dewni. Madama dem bedun teslamay. Bara de yo sisa. Maneni Qur'an ayeni takadainya ko kuntum khairul umma ukhrijat lin nasi. Aw karam manton naso here mai adama do nan nyuma kera awgi manton chama min temena abera fuzamande ye awde ngamuna aw bokun tawere kunyede lin nasi aw ka fuzamande atida aw yero de lin nasi abibbe adama din bedema wa ka here adama din be ka here mani adama din fon nyedara silamekeka e kan adon ni ne dode ka so hadni islamete kada kay nabi nyogon so fen mena adama din yakon nan ba imam hadi alayhi salatu wasalam ako alera ka miri anaka nyini fe anaka hakla oye ka adama din servi. Nare takbir. Ahmadiyya. Islam. Abitanye fabal nafo ako chiedo. The Prophet of Islam taught that Allah the Almighty was most pleased by those help the poor who fill their empty stomach and who arrange medical treatment. Allah sallallahu alaihi wasallam aba fanya kafo ko ala ben no so deni ma doyi ma minum be fanta undeme li o wati mbadon yikana islamiya ko lege na farako karsam mako bi demena edu islamay kele waye adama den fanayi maniye mahadi no fetugu baye adonni deme wati tuye mahadi resoro o yoroina atati gila mako ka islamiya legede abaka mo no fiya dore lege nena be nyogo soro fen dore da folo soni dine koche o adama den ade mani adama den be je nyogo nyami nke adama den kono kwiki jija aka tono soro kabo ira mani berani kongo toye ikana nyinga karsa kongo bira o echenye nga karsa iye islamay wal maye kafiriye madon o ti kay ngali ni birani bana batoye ikana nyinga karsa e ka bana o echenye anya baradre nga eske iye islamay la delikala manajo ka dara wati mina mano gamade nabi bolo kiki jije ka dodama ko kuma mo minum be fantan la dumini ka kongo to la dumini ka bana bato furake mbadon kwala kila sallallahu alaihi wasallam akoko ala noso kadi o ma masna nunu o ba soro e fendo de kabon e kan imbara mbebi ke ka soro e islamedi o koso aya in konana lin nasi ta'muruna bil ma'ruf kam go blan mayana o aya kelen kono o borayno watan hawna anil munkar kasika mo fatani ka bo jugmana o aya kelen kono bo kono abilawani munye wa tu'minuna billah kuma nimbara nyogo ya mimbina teme ini maworo ni nyogonche kam maworo deme uka hamina ko ro uka digu ko nana adama de digu bijo fen fen ni ayaso asebi islamekeye kwa don kui kanga ke o imam hadi ka walanda de kadi ema asilente nabe tabulo kelna wal mante tabulo kelna bokoso ambe misal dodi anga khalfanna hadrat mirza tahir ahmad alaga hina darura aye himati fesi créé 1995 ni magnine ka jondeme adamadiya demeli kama ka fanyi ahmadiya ila otara ka fanyi islamai ila otara ka fanyi gema ila otara kada kan ale mahadi nona sigi bado de mahadi willen ko fe saya sabura minun sigira mahadi ka shaji kono ale nana sigo shaji do kono kuma onno kelena ale ni wale de pratique
ka jɛkulu wɛrɛ sigi sen na tuguni n'a ma dɔn k'a fɔ kumakan in ye mahadi ka kumakan ye ka bɔ malifuzati kɔnɔna na a volume fɔlɔ page 70 na k'a fɔ ne ka laɲini de ye ka adamadenya servi ka baara kɛ adamadenw ye kalifa naani ye o waleyali de bila sen kan tuguni ka ba don waleya in na ni manifeste sigilen i bolo kan ma dɔn baara in tɛ kɛ ka da i ye ahmadiya ye u mago tora i tɛ ahmadiya ye u mago tora an tɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ nka an bɛ mali min kɔnɔ a ka ca mali région kɔnɔna na ni pɔmɛ dilanna o wula ne ma dara o bɛ ɲininkali kɛ dugutigi ye ahmadiya ye walima alimami ye ahmadiya ye wa u mago tora fiyewu u bɛ taa baara kɛ yɔrɔ dɔ la hali an ka missionnaire ma se yen nɔ ka d'a kan anw n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya kɔnɔna na ka d'a kan anw n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinji kɔnɔna na o siratigɛ kelen kɔnɔna na u ye muso caman former kalali la u ma ɲininka i cɛ ye ahmadiya ye wa i fa ye ahmadiya ye wa mɔgɔ si tɛ nin na anw n'u jɛɲɔgɔn yɔrɔ dɔ de ye o ye adamadenya yɔrɔ de ye sisan kuma baara in bɛ kɛ ka da o yɔrɔ de kan ka ordinateur kalan kɛ a dɔw fana kunna denmisɛn minnu n'o ka kan o kuma i ma ti fɛsi a bɛ dɛmɛ in kɛra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na silamɛya ko tɛ ahmadiya ko tɛ mɔgɔninfinya don ko kuma o de ka ye aw ahmadiyaw jogora o kuma an ka sigidaw ra e kan ka ye cogo di nin ye ahmadiya ye sigida min na ko o ko mana kɛ e kan ka ye a bɛɛ lajɛlen na k'i ka ɲumanya kɛ ka jira ni jugumankɛla lo k'a fatani ka bɔ juguman na maa bɛ dɔ bali ka bɔ juguman na ni nɛnkun ye i bɛ dɔ ta k'i ni bolo ye i bɛ dɔ ta k'i ni dusukun ye ka da i n'u ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnyaw kan i bɛ se k'a fɔ dɔ ye i tɛ se k'a fɔ dɔ ye i bɛ dɔ paba ka bɔ a la i se k'o kɛ nka i kɔni bɛ dɔ yara a man di ye i b'a kɔn i dusukun na o y'i seko ye o kuma ne badenw imam mahdi alayhi salatu wasalam a bɛ taa ɲɛfɛ. The Prophet Muhammad ﷺ said, to fail to help a brother in their time of need or difficulty is utterly immorally or wrong. Ako ka dɛsɛ ka i balimakɛ dɛmɛ wagati min na a bɛ degun kɔnɔna na a mago dun bɛ ka dɛmɛ na n bɛ dɔn ko cɛman ye fiyewu o ye kokolonba de ye n'i y'a lajɛ ni adamaden yɛrɛ de ma bila degun dɔw kɔnɔ tuma dɔw la i tɛ misali in faamuya nka maa minnu bɛ tunga fɛ olu b'a dɔn k'a fɔ adamadenya dɛmɛ ye fɛn min ye ne b'a dɔn ma diɲɛmaa caman yɛrɛ sɔmilen bɛ adamadenya dɛmɛli la min kan ka ye silamɛw bolo ka tɛmɛ kafiriw kan o de yɛlɛlen bɛ diɲɛmaa bolo bi nka maa minnu ye tunga kɛ u b'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ nafa min b'ara dɛmɛ ɲinina mago bɛ dɛmɛ na waati min na n'i y'a k'a ye a dusukun bɛ kuma min fɔ ala de b'a dɔn ne b'a dɔn kɔgɔji kana lajɛ denmisɛn minnu bɛ taa tunga na kurareji b'u ta waati dɔw ji kan a b'a sɔrɔ u bɛ degun min kɔnɔ o yɛrɛ de bɛ se ka baro bɔ nka silamɛw tɛ o fana t'a kɛ k'i ye silamɛ ye wa ayi k'i ye adamaden ye kuma nin jogo in de kan ka ye ne ni era o de ye imam mahdi alayhi salatu wasalam a ka laɲini ye a bɛ taa ɲɛfɛ a b'a fɔ if a person did not have material means to help someone strongly or facing difficulties they should at least the very least fervently pray that the Almighty remove their problem. A ko tiɲɛ don tuma dɔw la adamaden fɛn dɔ yɛrɛ tɛ sɔrɔ i tɛgɛ kɔnɔ ka maanifin dɛmɛ n'a ye a ka di ye ka dɔ dɛmɛ i bɛ tɛmɛ banabaatɔ dɔrɔn a jogilen don tiɲɛ na a se de t'i ye k'a kɛ o maa i se tɛ fɛn minɛ i tɛ t'o la koyi nka i tɛna se k'a dɛmɛ nafolo la o ye tiɲɛ ye ko nka ko i kana dɛsɛ k'a dɛmɛ dusukun ɲumanya na ka ala wele a ye adamaden bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ waati dɔw o y'ale bolo degun ye i b'a ye e t'a dɔn fiyewu nka ala hinɛ karimasina na farga min bara a wuli ka bɔ a kan hali ni se t'i ye o kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ balimaya min bɛ yen nɔ ko hakɛ dɔw bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ni balimakɛ mɛn ko a man kɛnɛ taa bɔ a ma i ka taa foli bila a la i ka taa ala wele hali n'i ma se ka fɛn d'a ma o de cɛ ka ɲi ka tɛmɛ i k'a mɛn i ma taa lajɛ i ma foli kɛ ma dɔwɛrɛ i b'a fɔ ala ka hinɛ na a kɔfɛ mɛ i ɲɛ mana taa da kan waati min na i b'a ye dusukun bɛ kuma wɛrɛ fɔ min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye imam mahdi alayhi salatu wasalam a bɛ taa ɲɛfɛ k'a fɔ suratul nahli kɔnɔna na inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun suratul nahl aya 90 ka taa 91 na. In fact, you should be beyond this in favor than a care for them as a mother care for her child. Lahala min ni an bɔra k'a fɔ k'i mago don i balimakɛ ma dama ni n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔninfinya kɔnɔ k'a sɔrɔ diinɛ ko kuma tɛ k'i kan ka taa ɲɛfɛ
ka tɛmɛ hakɛ ka hakɛ min ni wolo muso bi o hinɛ ɲɔgɔnna kɛ a woloden na y'a ye den bɛna ba in nafa wa a t'o dɔn a bɛna kuta wa a t'o dɔn o kosɔn n'i y'i sigi ka an dɔw lajɛ tuma dɔw la woloba dɔw b'a fɔ ko ni tun y'a dɔn k'e bɛna kɛ tan ne tun b'i fa depuis fitinin ma a t'a dɔn nka o denya nin kɔnɔna na a jigi tɛ den kan foyi mais mɔgɔninfinya tin min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka fara wolo tin kan ba in bi hinɛ min ta ka ɲɛsin den ma k'i jija i balimakɛ min ni degun bara walima n'a man kɛnɛ i k'o ɲɔgɔnna ta ka ɲɛsin a ma a sigilen tɛ ko i masurunyana dama ayi ma siya o siya laɲini ye min ye karisa de ni n ka surun ala kan t'o ma imam hadi kan t'o ma ni adamadenya tɔgɔ kɔni b'i wele ala kaba ko dɛmɛ i k'a kɛ ni kɔnɔnagɛniya ye i kana i miiri k'a fɔ n bɛ nin kɛ karisa ye bi mun kosɔn sini a k'a kɛ n ye i n'a fɔ an balakaw ka adamadenya ɲɔgɔn kungo kɛ o t'a kɛ ɲɛ ye dɛrɛ ka d'a kan o ye jurudon ɲɔgɔnna de ye karisa ye den sɔrɔ an ka taa dɛmɛ k'a nɔsɔdiya a bɔra saya ni balo cɛ ani a ye nɔsɔdiya fɛn sɔrɔ maa bɛ maa dɛmɛ k'o kɛ nka ka taa juru don an na fo ka kaye t'a kama la adamadenya dɛmɛ t'o ye kuma ni o denkudi juru sara daminɛna tuma dɔw a bɛ kɛ komi n'a fɔ i ka daro kan don laɲini in tɛ nin ye i nisɔndiyalen ka maanifin dɛmɛ i yɛrɛ ni ani ɲɔgɔn cɛ adamadenya min bɛ yen k'a sɔrɔ i nata dalen t'a kan ko ni a kɛra fɛn ye a bɛ nin k'i ye kuma karisa den diplôme b'a bolo mais a tɛ baara sɔrɔ nka e b'a dɔn diplôme min b'a bolo namara tɛ dɛ karisa bɛ se ka nin baara in sɔrɔ i kana fɔ karisa nin miliyɔn hakɛ in di yan walima nin waa hakɛ in di yan n b'i dɛmɛ ka don nin baara in na n'i ye baara in sɔrɔ i bɛ wari tɔ sara o n'a ɲɔgɔnnaw n badenw imam mahdi ko k'i kana kɛ ten wolomuso si tɛ sin d'a den ma k'i b'a kɛra ko sini ko n'a kɛra fɛn ye a k'i bila ka taa hijira walima a ka villa jɔ k'i bila a kɔnɔ i b'a kɛ de a bɛ se ka kisi cogo min na a banna n'a banana e tɛ sunɔgɔ a ka tɔɔrɔ bɛ i ka tɔɔrɔ ye mun kama ko a ka se ka jɔ a ka se ka kɛ mɔgɔ ye i b'o bɛɛ k'a yɛrɛ kun ye o kuma ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛw mana kɛ ko an kana kɛ mun kosɔn karisa bɛ se ka hakili to n na cogo min na n'a kɛra faama ye each day every person should analyze himself and see to what extent he is concerned for the well-being of others and to what extent he show love and compassion to his brothers ako adamaden bɛ anw bɛ e ni ne a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko an bɛɛ kan k'a lajɛ don o don i yɛrɛ kun k'i yɛrɛ kun lajɛ a y'i balima joli dɛmɛ ne ka dɛmɛ sera n balima joli ma balima joli tun mago bɛ ne na ni ne sera ka joli satisfait n sera ka baara in kɛ maa joli ye ko don o don adamaden ka i yɛrɛ kun lajɛ ten ani ne sigiɲɔgɔnw na adamadenw na n jɛɲɔgɔnw na ni minnu ka surun maa joli kanu donna ne dusukun na wa maa joli kanu fana de bɛ yen nɔ ma n'o kɛra e yɛrɛ bɛna ye o fɛsɛfɛsɛli bɛna i bila baara la n'a y'a sɔrɔ juguya b'i ni dɔ cɛ i b'a bila ma n'a y'a sɔrɔ dɔ bɛ yen i b'a ye ten e bɛna kanu ten fana ka d'a kan k'a fɔra ko n'i y'a kɛ k'a ka di ala ye the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam further said sympathize for others is a huge demand and responsibility that weigh heavy on mankind ako hinɛ ɲɔgɔnya ne adamadenya kɔnɔna na o ye fɛn belebele ye min nɔ ka bon adamadenw ka sigi la adamadenya toncogo la ka d'a kan adamadenw an dancogo tɛ kelen ye dɔ bɛ se ko dɔ la dɔ tɛ se o la nka n'an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na maa tɛ maa lajɛ ni karisa ye balima ye t'o la tuguni mɔgɔ kɔni don i b'o de dɔn kuma ni mɔgɔ don ka ban e bɛna ye k'a fɔ a tigilama ani dɛmɛ ka kan Imam Mahdi alayhi salatu wasalam a bɛ taa ɲɛfɛ k'a fɔ my heartfelt desire is to alleviate his suffering and to show him as much as compassion and sympathize as possible. Ako tuma dɔw n'ale ye degubaatɔ dɔw ka degu mɛn k'u ka gɛlɛyaw ye miiri min bɛ n'ale kɔnɔ laɲini min bɛ k'ale la n'o ye ka ni degu in wuli ka bɔ ninnu kan n badenw u ka hinɛ kɔnɔna na n'a se b'ale ye k'a bɛ wuli ka fɛn fɔlɔ min kɛ o de y'o ye
o ko so aba fo tuma do même mangan do me aba soro ne imam mahdi mbenga farda seli konnana nga farda seli o kabo ala yoro wa o kadi ala nga be jigin ne kono nga o farda seli ntike kata hine o tigila mukora walma o be degu min kono ka o degu wuli ka bo uka yaye adama den do be torora ale ba ka selila abaka farda o dira nga manga meli o kama hine mimi jigali duskuna est-ce que ndel selim blagata o onene ni e mimi teme ambal mange sigina ka soka fama ko pay ima fu yaro folo o onanyo kono hotel liman ya jonka baray إمام هدى عليه الصلاة والسلام أبتاني فبافواني إن مواساة خلق الله الجديرة بالتقدير العظيم ويحبها الله الكثير أكو ألاك دان فون دملي سيكو يرى كاد أدم دين دم كسي سيكو دانا أكو ويفهم بلي على يرو وعلى بو فيكو سبب وهل هناك جزاء أعظم لمن يواسي خلق الله من مواساة الله إياه أقول يلا ما فين دوبين مين نفكابو نا براجي كابو على يرو كتمه أدم دينون كا على كدام فون دمه يا أدم دين دمان تده على كدام فين بلاجل نبادو أيو دان كده ما إيهلا لا ودو فين دوي أمبي مغنفينه على كدام فين ورو بانفنات سينغرو وسخر لكم ما في الأرض جميعا وفين chaman be onbolo ni man fondu anu be baraka yogo may kado ka hine ura we wajibi de ema kada kan kwa kadi alaye adama dinin ka hine ala ka danfo na dugukolo ni sanfe okumani fali be bolo ka kentay fali barawati mana seba mine ka do wotoro rabana ka dunin da kuna ka ilan ki sika kan kabere gwana tuguni memin ba kuna ni ya dai ni muso kuna tsaka tanai ngo be ko fe bi yela gi sika kan ka goshi aka hageni mimbe abinyine faltigi ko fali ni pigiri kaka walma ko fali ni furakeli kaka ma fali no shimanga adunda na eye ko kuma kuika do baraj men nafaka bu ala yoro kateme wala nyuman keli ala ka danfo nyi kateme uka هذا ما نراه في الدنيا أيضا أنه إذا ذهب الخادم عهد إلى صديق سيده فلم يهتم به فهل تظنون أن هذا السيد سيكون راضيا بصديقه؟ كلا، فبالرغم من أن الصديق لم يسع إليه سيد المباشرة إلا أن معاملته بخادمه بالإحسان والإكرام كان بمثابة احترام صديقه لسيد ذاته. وبمثل فإن الله يكره أن يتجاهل أحد خلقه أو يهملهم لأنه يحبه خلقه جميعا وهم أعزاء عنده. ولهذا فإن من يواسي خلق الله فإنه يرضي الله حقا. ملفوظات أجزوننا أصفا كمفلا أنتان نكتا كمفلا أنتان أنورو أكوننا بدو أي مثال من دينني إما أكو أوندو كالجة أنشرا إيكا جونجة بلاكتا إتركي فين بارانيوغيا دو كوننا تركين أميكا جونجة منكاني أما بوني kechuko yerda ay toro daka aya lagushi ako yelama ni iterke nana boa kalama kafo ale aka jonge blakata efe iya toro iya bugo iya nani buyema inache ko yelama abe jatirke nyewa ka soro ima tirke yiren nani ima bugo ima dogoya me yi kewalen ka jonge mina kui kado abina tirke intoro
Nare takbir. Allahu Muhammad Mustafa. Sallallahu alaihi Gulam wasallam. Ahmad ki. Yeah. Gulam Ahmad ki. Yeah. Nare takbir. Allahu Akbar. ako kumana o sira kelen fɛ ala ka danfɛn minnu bɛ ala ka dugukolo kan ni ne ni e bɛ baara kɛra ni u ye k'a daminɛ adamadenw na ka taa se baganw ma ala ka danfɛnya de kɔnɔna na ulaika kal an'am bal hum adall minhu o fɔra e ni bagan ma ko maa dɔw bɛ i n'a fɔ baganw n ko ayi bagan yɛrɛ ka fisa n'u ye nka n'i ye fan fɛ a dɔn aw bɛɛ danba ye ala ye kelen pe de ye o tuma n'i ma ala ka danfɛn minɛ dugukolo ka kan ɲɛ k'a kɛ i n'a fɔ a ma dan bugɔli bɛ dige ira a bɛ dige a la bana bɛ dige ira bana bɛ dige ale la wa i bɛ sa a fana bɛ sa ko i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ ja ala fana ye wa n'i y'u minɛ ka ɲɛ ka u bonya fana min banana e bɛ o furakɛ i bɛ traitement ɲuman k'a la bagan don i b'a kɛ ten adamaden don i b'a kɛ ten baarakɛden minɛ cogo e ka so ani e den minɛ cogo ni yɛrɛkun minɛ cogo bɛɛ ye kelen ye k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ i n'a fɔ i ye ala yɛrɛkun de nisɔndiya o cogo kelen na Muhammad Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. o tuma ne badenw ni anw kɛra ahmadiyaw ye anw ka baarakɛlaw maa minnu bɛ an dugu ma diinɛ ko tɛ ka da kan i ka baarakɛla bɛɛ t'i ka diinɛ maa ye i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ kɔnɔ nka i ni dɔ fana bɛ jɛ adamadenya na wa an k'an jija anw ka kɛ misali di baa ye olu ma a togodaw la minnu bɛ taa samiyɛ baara kɛ n'i ye samiyɛ ciladen ta ni foro ma ɲɛ o t'ale nɔ ye dɛ aw bɛnna min kan i b'o d'a ma a musolakaw fana n'i ye baarakɛla ta k'a k'i dɛmɛ i ka baara la aw bɛnna min kan o y'o de ye mɛ baara kɛtɔ ko fɛn tɛ tiɲɛ o ye nkalon ye dɛ Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Muhammad Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. Ahmadiyya. Zindabad. Ahmadiyya. Zindabad. Nare takbir. Allahu Akbar. kuma o baara kuncɛ waati o tiɲɛli misɛnmisɛnni minnu bɛ kɛ baarakɛlaw bolo k'i b'o tigɛ a ka sara n badenw o ye hakɛ dɔnbaliya de a ka hakɛ don a ka hakɛ d'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ aw silamɛw n'a ma ɲɛ ko aw fana de ye ahmadiyaw ye o silamɛya fana kɔnɔ tuguni aw de kan ka kɛ misali ye bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a ye an b'a fɔ an ka fisa n'u ye o de ye an bɛ imam mahadi sumana ni imam mahadi fana ko nin de ye ne ka ɲinifɛn ye ka baara kɛ adamadenw ye wa anw fana de kan ka kɛ o jiraba ye imam mahadi tɔgɔra hali n'a tɛ dugukolo kan bi Gulam Ahmad ki. Gulam Ahmad ki. Nare takbir. Allahu Akbar. n badenw o kɔnɔna na an ka baara ɲɔgɔnya ani mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka hakili to a la karisa ye ahmadiya ye doniba do dɛrɛ i ka tiɲɛ ka fɔ a ye n b'o f'i ye inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani an ka laadiriya kɛ an n'an jɛɲɔgɔn bɛɛ cɛ i ka du kɔnɔ i ka kare kɔnɔ i ka sigida la madama ni adamadenw no u ka silamɛya o t'u ni ala cɛ u ka kafiriya t'u ni ala cɛ nka k'i ka maanifinya servili kɛ ni laadiriya ye ani wale ɲuman karisa tɛ n ka taabolo la o ma f'i ye ko ni maanifin do ka ban adamaden do ka ban o de ka hakɛ ye koyi n b'a fɛ k'a dɔn dɔrɔn karisa ye mɔgɔ ye hakili b'ara hakili tara o bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye ka d'a kan hali ni fatɔ don ani dɛmɛ dɔ ka kan a n'a ka hakɛ ka kan ale t'a dɔn mɛ e min ye hakilitigi ye n'i b'a dɔn k'i kan k'a ka hakɛ in d'a ma ka d'a kan ala ka maa dɔ don nka n'i ye o laadiriya ani o waleɲuman ta ka lɛgɛ bibi in na n badenw a tiɲɛlen b'an bolo bi an tɛ kumana ni fan wɛrɛ anw min ye maliyɛnw ye an bɛ kumana ni mali le ye kɛrɛnkɛrɛnɲana anw ahmadiyaw an b'an yɛrɛkun de filɛ ka kuma ni o ye waleɲuman min ni an kan ka kɛ an ni mɔgɔw cɛ an k'a jidi layidu min kan ka to an ni mɔgɔw cɛ an k'a timɛ karisa mana fɔ ayi tɛ i ka sira fɛ o kana ye anw na maa tun bɛ se ka jogo dɔw ta kunu nka n'i nana bɔ nɔrɔ kalama waati min na e jija a ka kɛ kunun de ye a kana kɛ bi ye tuguni wa sini fana ka bɔ a la wa ita'i zil qurba waleɲuman in an kana lagɛ karisa ka surunna n dɔ don n dɔ tɛ la maa o maa n'a ka surun n'a ka hɛrɛ di waati i kana maaw woloma a d'a bɛɛ lajɛlen ma maa dɔ tɛ silamɛ nka i ka comportement b'a to a tigi bɛ gɛrɛ i la dɛrɛ a misali caman maaw bɛ se k'a di ɲɔgɔn ma walimunkar wal baghi ka ɲɔgɔn fatani ayiwa karisa ne b'i dɛmɛ nga jugumankɛ dabila dɛ ne t'o fɛ dɛ ma dɔn n'a ye nin kɛ a ka ca maa dɔ bɛ yen nɔ a bɛna ye k'a fɔ karisa ne dɛmɛli a bɛ se k'a kɛ
mais ne be sira min kan o manda ide o maloya ni o boya kama be se ka kodo dabla ka so wulu bani wulu fat se ka abo asraka o kuma o jumaye anga nyande me yoro jani yoro suru i balmando i balmante la ni ngali tora ni mo fino ko anga nyande me watigi lamma bojugumana ka fo bibi na tsaka maga madina ngalono chete imam maga i magara jon tara no tigi kumana akede ni ya ke ni min borara ko de bifo ngane ma ke ne ko ma tsaka maga madina la o saka ke o kuma jiyan labai na bebe saka maga bede na kagla na ya soro ini ngani nyuma no fo ite bora ngani ma ke ikana fo wa ya'izukum la'allakum tazakkarun abeni la dilikan fo awye mun koso aw ka tashiara jonun kodo aw ahmadiyaw ambe tashara anga ke walo doronina e ka bara watiu e ka nyana maya konnana e ka nga wale minke iba sumani nunde neni karsa ay mo goni finye wa imam mahdi ko ale ka laini ka sega adamadiya servi kuma ne fana duye imam mahdi ko maye neni karsa ka bara konnana mba fede nganyu maya ka sama hal ni mbolo masika ke ngake ni ndai wal mangania imam mahdi alayhi salatu wasalam akada kuna laba namina odi akot madawra ale rew bangana dugumina ni o qadian village tundu awati development 1835 ni abanga wati lege ibado nga fo jient ma développer kase niveau bay ma folo anga frafin fura namba foyanta ale fana tumbe o dow don ako aye do fara ka o fura kala ninka ka fura nunumbo mun koso abadi muhuma ma minu makobe fena ako tuma dawra ale raka banabato fura kelkela do main kana lema udo jogo mantik ura kana lema utama ngutu juma fo nga amu balaka fura rafio okuma neni onyo ango chama banga sigidawra ira baro tiki madobe no ahmadiya komanda ifio nganayi ka fendo kibarume abe wuli ka sima karsa ko ahmadiya obenike ikana ka torika lege akadamadiya lege i joaji gi koro deme mi ni sebaye akai abete finance abete warboy halna ya soro fenti ebolo ngangane nyuma mi ya wuli ka shin ema ika kumeni o ngane nyuma ya sisa ambi nike nga abiketa ya tigila mablasira ko ale imam mahdi atme fro bo o chugora ka chaya ka bla feno fro filita de ka di mohoma nunana banabato akasega u fro kani ay hal nu ta ahmadiyawi hal na ya so jogo man kana lema o kuma neni adoni mbambera ibi jointare da wal mebe nyaga dotara ka tigaitara ngani ya lege amisali nyuma ibaye anga fengoro bo chamana den salo mugusalo onanyo gona wa be maudeme o kuma ni ba mi fana do bita ko fe kwa do ko imam mahdi ya fo ale ka layinde ka baraka adamadonye ngatika ala ko chiede wa tu'minuna billah ayo da aya en kantuguni imbeni je nyoga imbeke ni islamu bara ni kafiru bara ni chrétien bara ni yahudi bara abe adamadenya bara wati de ngani dine bara wati sera ota kono de Nare takbir Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Nare takbir Allahu akbar armade bi bara nyoya keni maimbe abbe bi nyoan nafa iba deme ka deme ina be fembeke nga kowo akana magika dinena wa ifana kana to fiu foi ka tunguri ka dinena ore kan akika kolo shilbere bara nyoya konnana mbora fe ndara baro ka fe nsigi nyogono fatuli kira fe nsigi nyogono abanaleno hal ni islamete ibisiga ta fuli blala ona nyogono ko bashi tora nga ika dine yanfa ika limania ikana to foi ka onangari kuma ode bisaka kesa ikana ta kirichan ka bato kerora ikana ta somon ka sonin kero nununa o dansigu ibi hakli tulula fe mina ni ka dine la goshiliye ibi hakli tulula bayna Allah subhanahu wa ta'ala fe fotaw aniketaw alaka ubelajile be sabama mado ambe do nyini angam soroba doy ontina bokuma kono fonga fo hal na ya songa wala ndadote msoroba lujura to tundo jege ture ala yaka kalfa mina na nyine fatuli kuma obike o ya damata koye membeni fo
kirangiranya kodo kama ka jenyini an nyama fana fe ana hageto mado musogorobai ala la jarabili chama se ama a cheche sorasi koroye usad ba chedo cheni minji do gara tension yake musogorobai kan yaro ni tension yi jugu minute mado do kai ngam musogorobai aka ahmadiya kanu kama mbe wole ni fora chef fatura anas namso dewnde be ale den tan ngile sura besara ako polio ya mina kateme ako ya lebla jale te satukuni adenga lawan sara sonna sin papier mana frogo foni ne watan woro de sura kono Allahu akbar mami niti jege do iti segi siga kerefe ka dumini ke ibe nyuku men ni tara musogorba in koro san wogacho men ni tara musogorba in koro san wogacho wogati baye ala ko nogati baye ala ko noro barakat me ere kunga ati sega ko kage me bita so agoro barakat me ere kunga ati sega ko kage me bita so agelembe gat me eni neka asigoro kel na ka kolo shiti wabulo fiu ala e ale dew minji dogoya asnam so dewbe nyande me babu tewa aka so keratira so in keratira samia sira so bibi kelengele ngana aye sinam so deun wele ata nyama wa aka so in keralege denge kwa ma ko so in bibi kanya jege be alkiyama bi ne ba kuma foyano asnam so denge kwa ma ko so in bibi kan amatme watinin ka ayne wele amatme watinin ka ayne wele akwai ma ya karsa ni ne be no de ngaso lega bani anga commerçant do be o fanaye ahmadiya sebaye ne kuma no fa na yoro lage o ko abina soden kilen joaye o min kera o ka soroka maloya ka abo o superle nin kono ka tabla shiman soden kilen koro u kerefe musorbay nin kalo en kono ala ya ka kalfa minana ne bado mbaw bedeli aka do ke ni musorbay an ruma ba kalama fa kle sabana ni ambora kalama ka beni juma do do nga salatul janaza ghaibu fana seli musorbay togora mambe do yini aw bela jele fe on tumba fega ni ndeke wala ndalla bay wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Nare takbir. Allahu Akbar. Nare takbir. Allahu Akbar. Nare takbir. Muhammad Mustafa. Sallallahu alayhi wa Muhammad Mustafa. sallallahu alayhi wa sallam. Jazakumullah Ta'ala Hasnal Jaza. Dans le programme maintenant, je invite M. Lasseni Balo Saheb pour la poésie. Lasseni Balo Saheb. Ambelimo assalamu alaikum. Mina betu mininda. Mi atitiri yɛrɛ fɔ aw ɲɛna fɔlɔ ni ka don a kɔnɔ. Ko silamaya jamakulu bɛɛ lajɛlen ka sabali ni k'u bolo da u dusu la. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ bolo ti biri a da la. Ahmadiya jamakulu u bɛ ka sabali k'u bolo da u dusu kan. Amadiya bɛ komi tile bɔtɔ wa bolo ti biri a da la. Betu yɛrɛ yɛrɛ de nin ye. Ahmadiya jamakulu aw ka sabali. Ayaw bolo da dusu la. Ahmadiya bɛ komi tile bɔtɔ do wa bolo ti biri o da la. Silamaya jamakulu aw ka sabali. Ayaw bolo da dusu la. Ahmadiya bɛ komi tile bɔtɔ do wa bolo ti biri o da la. Mali kɔnɔ Ahmadiya aw bɛ ka sabali. Maliba Ahmadiya aw bɛ ka sabali. Maliba silamɛw aw bɛ ka sabali. Mali kɔnɔ muminiw aw bɛ ka sabali. Ayaw bolo da dusu la. Ahmadiya bɛ komi tile bɔtɔ do wa bolo ti biri o da la. Farafinna Ahmadiya aw bɛ ka sabali. Farajɛla Ahmadiya aw bɛ ka sabali. Ayaw bolo da dusu la. Ahmadiya bɛ komi tile bɔtɔ do wa bolo ti biri o da la. Silamaya dɛmɛbaaw aw ka sabali. Mahadi kanubaw aw bɛ ka sabali.
Ula mukanu bajama awbega sabali. Ayaw bolo da dusula amadiya be komi kile botodo wa bolo tibro dala. Kurahana kalamo awbega sabali. Hadisa kalamo awbega sabali. Kitabu kalamabo awbega sabali. Alakira kanubo awbega sabali. Ayaw bolo da dusula amadiya be komi kile botodo wa bolo tibiro dala. Masala batubau awbega sabali. Furuba ala batubau awbega sabali. Fama ala batubau awbega sabali. Ayaw bolo da dusula amadiya be komi kile botodo wa bolo tibiro dala. Shilama ya makorobo awbega sabali. Amadiya makorobo awbega sabali. Amadiya demisenu awbega sabali. Hamadiya chebo awbega sabali. Amadiya musoyo awbega sabali. Ayaw bolo da dusula amadiya be komi kile botodo wa bolo tibiro dala. Hamadiya nyemogo awbega sabali. Amadiya amiru awbega sabali. Hamadiya mushanaru awbega sabali kwe. Hamadiya kalanu awbega sabali. Hamadiya pirisidan awbega sabali. Ata bolo da dusula wa amadiya be komi kile botodo wa bolo tibiro dala. Nare takbir! Nare takbir! Ahmadiyya! Zindabad. Ahmadiyya! Zindabad. Ghulam Ahmad ki! Yeah. Ghulam Ahmad ki! Yeah. Nare takbir! Allahu Akbar. Shilama ya demebo awbega sabali. Ayaw bolo da dusula amadiya be komi kile botodo wa bolo tibiro dala. Maliba amadiya awbega sabali. Bamako amadiya awbega sabali. Okai amadiya awbega sabali. Kulukuro amadiya awbega sabali. Sigaso amadiya awbega sabali. Koseko amadiya awbega sabali. Ayaw bolo da dusula amadiya be komi kile botodo wa bolo tibiro dala. Komoti amadiya awbega sabali. Tomoto amadiya awbega sabali. Ogao amadiya awbega sabali. Kidali amadiya awbega sabali. Ayaw bolo da dusula amadiya be komi kile botodo wa bolo tibiro dala. Nare takbir! Muhammad Mustafa! Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Yeah. Nare takbir! Allahu Akbar. Amadiya jamakulu awga sabali. Mali doni ba ubega sabali kwe. Mali kalama ubega sabali de. Mali karamago ubega sabali kwe. Mali alimami ubega sabali. Mali moriba ubega sabali. Shilama ya nyamago ubega sabali kwe. Uwajulu kala ubega sabali de. Tausiri kaba ubega sabali. Shilama ya jamakulu ubega sabali. Hadamadenya jamakulu ubega sabali de. Ayaw bolo da dusula amadiya be komi kile botodo wa bolo tibiro dala. Nare takbir! Islam Ahmadiyya! محمد المصطفى خلافة أحمدية ناري تكبير الله أكبر. Ami Saïf, en bref, je voulais résumer ce qu'il disait. En bref, comme il y a des gens qui ne comprennent pas Bambara, donc en bref, ce qu'il disait en Bambara, il demande à tous les Ahmadis dans le monde entier d'être patients, parce que l'Ahmadiyya est comme la levée du soleil, on ne peut pas couvrir avec la main.
Donc c'est pourquoi il était en train de citer des différentes régions. Tout le monde doit être patient. Sûrement, victoire, c'est pour nous. Jazakallah, merci beaucoup. Allahu Akbar. Jazakallah, maintenant dans le programme, j'invite M. Kéré Alassane Saheb, c'est pour les annonces nécrologiques. Nare takbir. Nare takbir. Nare takbir. Muhammad Mustafa. Muhammad Mustafa. Muhammad Mustafa. Ghulam Ahmad Ki. Ghulam Ahmad Ki. Nare takbir. Nare takbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yɔrɔ in fana bɛ Imam Mahdi alayhi salam ka sunnatu dɔ ye ni jalsaw sela mɔgɔ minnu fatula duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ olu mɔgɔw ye. Donc an bɛna ɲina tɔgɔw minnu sela an ma a bɛ se ka kɛ région dɔw bɛ yen olu ka mɔgɔw tɔgɔ ma se an ma. minnu bɛ an bɛna olu tɔgɔw kala kɔfɛ donc bɛɛ bɛna jɛ ka dugawu kɛ banbagatɔw ye. A fɔlɔ o y'an ka usaz Amadu Kokana bɔla ka an ba ɲuman min tɔgɔ fɔ sisan o le ye Jɛgɛ Ture Kitakaw fɛ yen nɔ. O kɔfɛ Kita tuguni Suleman Ture o bɛɛ kɛla Kita dugu kɔnɔ. Kulukorokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Dogoni dugu kɔnɔ Samu Kulibali. N'an bɔla yen an bɛ taa Kati o de ye Bakari Traoré. Burama Traoré numéro 2 o balimancɛ lo. Kati président o sigilen b'an kɔfɛ o tɛ. N'an bɔla yen Bamakɔ Abdurahman Touré. Abdurahman Touré jalsa fana tun tɛ fɔn o kɔ. O tun y'an ka pɛntirikɛla dɔ ye. Ma cɛsirilen a tun bɛ wuli ka jɔw fana caman kɛ. O kɔfɛ Dusu Traoré o y'an ka secrétaire finance Alikaw Touré o woloba ye. N'an bɔla yen an bɛ taa Sankaw fɛ Yahaya Goyita ka bɔ San Medine, Dramane Kampo ka bɔ San Lafiyabugu, Mamadu Tɛnɛntaw ka bɔ San Bagadaji, Seydou Garango ani Fatumata Irakan o fana bɛ bɔ Garango. Seydou Garango ale bɛ bɔ Kɔrɔduba. Awa Konate ka bɔ Farakola. O Awa Konate in ale tun ye muso ye, muso min a ye wasiya kɛ a ye fɔ o ma ko Musi. Ani y'a lajɛ Kajan jalsa fana bɛ ka kɛ bi don in fana na o bɛna mɔgɔw fana tɔgɔ wele. Mais kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma bɛɛ tɔgɔ tɛ wele olu ka kɛnɛ kan minnu ye wasiyatu signé ko olu ka nafolo fɛn fɛn bɛna don o bolo la o bɛ o tilan sigiyɔrɔma 10 ka kelen bila Ala ka minɛn kɔnɔ. Donc mɔgɔ minnu ye o layidu ta olu mɔgɔ tɔgɔ bɛ kalan olu fɛ yen. Anw fana fɛ yan hali n'an t'o kɛla mais ni muso in ala donc ale ye Musi ye ale tun ye wasiyatu kɛ. Awa Konate ka bɔ San. N'o bɔla yen Cɔribugukaw fana fɛ Amad Jalo ani Umaru Jara. Fanakaw fɛ Aminata Goyita, Kaja Dambele ani Zumana Kulibali ani Shaka Kulibali. Shaka Kulibali fana kudamu caman b'a dɔn. Ale tun ye funange min cɛsiri caman tun bɛ a la wulikajɔw fana tun ka ca a fan fɛ Isima n'a a ɲɔgɔnnaw na. Ale taara damada la ale fatura ye. N'o bɔla yen Mokhtar Kane ka bɔ Siyankɔrɔ ani Ba Sekura ka bɔ Siyankɔrɔ. A n'an ka missionnaire Wahab Dambele o woloba min ye Iya Tarawele o fana fatura ɲinan san in na ka bɔ Siyankɔrɔ. Kucalakaw fɛ yen nɔ Ahmad Umar Tarawele ani Jalo ka bɔ Mpɛsoba ani Sidiki Dambele ka bɔ Torobaso. Ayiwa tɔgɔ gɛrɛw fana sela an fɛ yan min ye Kwadama Jara
o ye bɔ Bangoni Surakabugu la o ye Bamako ye Mualim Karim Keita Abdul Karim Keita o fana ye an jɛɲɔgɔn ye an ka missionnaire ɲɔgɔn dɔ lo mɔgɔ caman b'a dɔn nin kɛnɛ in kan jalisa caman na a bɔla ka intervention kɛ Ala fana ye ale kalifa minana ni san in kɔnɔ ka bɔ Kita Abdul Karim Keita n'o bɔla ye Marimakan Konate ani Madu Traoré ka bɔ Tienfala olu tun ye tɔgɔ minnu sela anw ma bi an bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ an balimaw ɲɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma Ansarla ani Lajinaw minnu ye an baw ye an ka karamɔgɔ cɛ an ka Ustaz Dawud Kulibali a ye darsu fɔlɔ min kɛ ɲina jalisa ka darsu fɔlɔ min kɛla o cogo min na an bɛna se ka tali kɛ jamaati ka baaraw la a n'a ka denbayaw a ye ladilikanw caman di kunu sɔgɔma a bɛ an ka hakili la mɔgɔw ye faamuyaw caman sɔrɔ a la a ka ɲi n'an bɛ na isima la n'an bɛ na jamaati ka activité la an k'an jija an ka an denw n'a musow olu impliqué a la an k'an denw n'a musow olu impliqué a la sabu mun na a kana taa kɛ fiyewu don dɔ la ni an tɛ yen ni Ala ka wele nana se an ma don min na jamaati mɔgɔw ka taa bɔ an ka somɔgɔw la den k'a fɔ a ba ɲɛnɛ ko mama ko Buyaka mɔgɔw b'i kɔ o tɛ fɛn ɲɛnama ye Buyaka mɔgɔw bɛ i kɔ o kɔrɔ ko denw kɔni olu sen t'a la Ala kana an si ta kɛ o ye an k'an janto nin yɔrɔ in na kosɛbɛ salamu alaikum. Jazakumullah. C'est que les noms, on a réussi, Kéré Saheb a présenté, mais il y a des Ahmadis qui sont décédés dans toute l'année. Inch'Allah, j'invite les représentants du calife, M. Issam Khamsi Saheb. Il va faire une prière pour tous les décès qui sont Jalsa passé à maintenant. On va faire une prière silence. Je demande Issam Khamsi Saheb pour diriger la prière pour les décès de toute l'année des Ahmadis qui sont décédés. Nare takbir, nare takbir. Muhammad Mustafa, Muhammad Mustafa. Ɲɛma a ye min fɔ a ko ale bɛ kalifa ka ciden wele ka na kɛnɛ kan yaasa maa fatuli minnu ko fɔra ale bɛna ka na bila an ɲɛma yaasa an bɛɛ lajɛlen ka fara a kan an ka jɛ ka dugawu kɛ taaba ninnu ye. Bismillah. رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Jazakallah. Maintenant, dans le programme, il y a troisième exposé. Le thème, c'est je propagerai ton message jusqu'aux confins de la terre. Rôle d'un Ahmadi exhorté sur le chemin de Dieu dans la simplicité. J'invite le missionnaire Sayon Traoré Saheb pour développer cet exposé.
Nare takbir. Allahu Akbar. Jalsa Salana Mali. Zinaba. Nare takbir. Allahu Akbar. Ahmadiyya de Kai. Zinaba. Ahmadiyya de Kulikoro. Zinaba. Ahmadiyya de Bukuni. Zinaba. Ahmadiyya de Bamako. Zinaba. Nare takbir. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفق روح بركة في كلامنا اللهم انفق روح بركة في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تندو kanga sharia kura san wati bela jelena ale Allah subhanahu wa ta'ala ka kilenya ale alam ye sangulo dabai ale alam ye dugumakolo dabai ani fɛn o fɛn ni o bɛ sangulo la walma o bɛ sangulo duguma o bela jelembe ale Allah subhanahu wa ta'ala ka mara de kɔnɔ nako minga sa obisa nako minga ɲɛnamaya o bɛ ɲɛnamaya wa an bela jelembe segi ale Allah subhanahu wa ta'ala de ma an shiriyalen kɔrɔ ko o masa belebele ka kelenya la an bɛ nɛɛma ani baraka ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ k'o kɛ danfɛnw ka fisamanci kan cidenw ka sɔn hɛrɛma kan n'o ye an kuntigi Muhammad ye sallallahu alayhi wa sallam a n'a ka so dunkew a n'a dɛmɛbaga fɔlɔw minnu y'a dɛmɛ su minnu y'a dɛmɛ tile gɛlɛya ani nɔgɔya waati la n'u ka nafolow ye n'u wɔsiw ye n'u joliw ye fo ka taa se ni dili ma u y'u niw di mun kosɔn la ilaha illallahu muhammadu rasulullah dakuruya in ka cɛri duniya fan bɛɛ lajɛlen na ani an ka maakɔrɔba fɔlɔ minnu fana kɛla sababu ye ne ni aw an sela ka nin diina in dɔn an b'u fo k'u barakada a caman ye yan tanya minnu ye yan tanya halisa ala k'u kaburu nɔrɔ minnu bɛ an cɛma halisa ala ka sijan ani kɛnɛya d'u ma o tɛmɛnen kɔfɛ mawudu min dila ne ma o de ye Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ale min ye Mahadi kofɔlen ye alakila fɛ sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala ye wahayu dɔ k'a kan 1898 o wahayu in sa ursilu da'awataka ila aqsa atrafil ardin Imam Mahdi ala ko ama ko mbena i ka waladan i ka cikan ye n b'a a cɛri ka taa dugukolo fan bɛɛ lajɛlen na ni wahayu in Allah subhanahu wa ta'ala ye layidu ta Imam Mahdi ye k'a bɛ a ka waladan in cɛri dugukolo fan bɛɛ lajɛlen na anw Ahmadiyaw anw bɛ se k'a kɛ ala ka bololamina ye cogo di
ka se ka ni walada in cɛri duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na sanko ala subhanahu wa taala ye layidu ta k'a bɛna ni walada in cɛri nka ala subhanahu wa taala tɛ jigi ka bɔ sanfɛ ka na walada in cɛri la walada in bɛ cɛri ni sababu dɔ o sababu o kan ka kɛ adamadenw de ye ɔ n'an ye a lajɛ kokura ni mawudu in kɔnɔna la ni wayu in a tiɲɛtigɛli ni anw kan ka kɛ ala ka baarakɛ minɛn de ye ka ni wayu in cɛri a kan ka cɛri cogo di ani nafa jumɛn b'a la ni an kɛla imam mahdi ka baaraden ye ka ni wayu in cɛri nafa jumɛn bɛ a la anw kan nin de ye ne ka mawudu ye alhamdulillah n'a lajɛ nabi ɲumanw ni ala subhanahu wa taala b'u ci a b'u ci ni mu'jiza dɔw de ye n'a bɛ fɔ o ma ko kabananko nabi ɲuman bɛ fɛn dɔ fɔ ka kɔn a kɛli ɲɛ o ko n'o nana kɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a y'a fɔ a kɛla o bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ limaniya nabi ɲuman la nka cɔn don ni ne ye san finne ye ne ko san bɛ na bi ni san nana cɔn don n ye tiɲɛ fɔ kɛ nka n ye taamasiyɛn dɔ de ye n ye san finne de ye o de kama n ko san bɛ na bi nka ala subhanahu wa taala bɛ wayu min kɛ nabi ɲumanw kan ko nin bɛna na kɛ nin waati na walima nin bɛna kɛ waati nata la waati min na nabi ɲuman b'a fɔ o waati la a taamasiyɛn foyi tɛ fo o waati la nabi ɲuman yɛrɛ ka waati ma o bɛ yɛlɛ a la o de kama alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam o ko ko fatɔ don puisque il était en avance sur son temps a bɛ fɛn fɔ waati mɔgɔw tɛ se k'a faamu o de kosɔn ala subhanahu wa taala ye u jaabi wa ma sahibukum bi majnun aw balimacɛ nin fatɔ tɛ dɛ a ye min fɔ walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin a y'a ye a bɛ kɛ de horizon na bɔgɔbɔgɔden na kɛ o cogoya kelen de sa ala subhanahu wa taala ye wahayu kɛ imam mahdi kan sa ursilu da'wataka ila aqsa atrafil ardin mini ka walada in n bɛna a cɛri n bɛna amadiya cɛri duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen nka a fɔla ye waati min na ala subhanahu wa taala fɛ o y'a sɔrɔ a taamasiyɛn foyi tun tɛ yen a taamasiyɛn foyi tun tɛ yen nka imam mahdi ye nin fɔ o waati mɔgɔw tun tɛ se k'a faamu munna kadiya n'o waati burusi kɔnɔ dugu de tun foyi tun tɛ yen min ye développement ye cɛ dɔ ka to o village in kɔnɔ o burusi kɔnɔ dugu in kɔnɔ ye ko ale bɛ ka fɛn min fɔ yen ko o bɛna cɛri ka taa duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na nin ye kabako ye dɛ nin fɔla waati min na o waati mɔgɔw kɔni tɛ da la o nka ne ni e an kan k'a dɔn bi ko tigi ala subhanahu wa taala ye wayu min kɛ imam mahdi kan a tiɲɛtigiya la bi nka a tiɲɛtigiya a ma ban dɛ halisa dɔ kan ka k'a la imam mahdi yɛrɛ y'o fɔ ko ale ka wayu ni o tiɲɛtigiya la o tɛ ale imam mahdi ka tiɲɛtigiya ye o ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ka tiɲɛtigiya de ye o de kama ala subhanahu wa taala ye aya dɔ fɔ suratu safi kɔnɔna la a ko wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi ko ale de ye a ka ciden ci ni kanda ye ani diina tiɲɛ liyuzhirahu ala dini kullihi walasa diina in ka kɔrɔta ka bila diina bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'a ye tafsiru cogoba a bɛ taa ye ko ala subhanahu wa taala ye layidu de ta alakira ye sallallahu alaihi wasallam ko a cikun de ni diina tiɲɛ ye ani kanda walasa diina in ka san sɔrɔ diina bɛɛ lajɛlen kan ko o bɛna kɛ jɔn ka waati la tafsiritigiw b'a fɔ o bɛ kɛ imam mahdi de ka waati la wayu min kɛla imam mahdi kan ye ko amadiya bɛna cɛri duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na imam mahdi yɛrɛ ka tiɲɛtigiya tɛ dɛ tiɲɛ na a ka tiɲɛtigiya b'a kɔnɔ nka tiɲɛtigiya belebele o ye a kuntigi ta de ye n'o ye an kuntigi muhamadi ye sallallahu alaihi wasallam Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki nare takbir Allahu akbar amadiya cɛrili duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na o de ye muhamadu ka diina k'a kɔrɔta ka bila diina bɛɛ lajɛlen sanfɛ cogoya tɛ silamɛw bolo bi
aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n'an ye tafsiriw kalan i b'a ye k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala danbe t'a kɔnɔ silamɛya danbe tɛ yen alakira yɛrɛ danbe tɛ yen sallallahu alaihi wasallam nka n'i sɛnsɛn ka na imam mahdi ka walada fan fɛ i b'a ye k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala bɛ saniya kuranɛ bɛ saniya alakira sallallahu alaihi wasallam bɛ saniya ɔ imam mahdi a ka walada in ni o carila dunuya fantan naani bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ silamɛya de bɛ san sɔrɔ ɔ ne ni aw an kan k'an jija de sa ka kɛ baarakɛminɛn ye ka se ka nin walada in cari dunuya fantan naani bɛɛ lajɛlen na a nafa jumɛn b'a la fɔlɔ i b'a dɔn k'a fɔ kalifa duurunan a ye nin mawudu a kumala kan kosɛbɛ a ye kutuba dɔ k'a kan a ko diɲɛ bɛ waati min na bi silamɛya ɲaɲuman tununna silamɛw la silamɛya ɲɛfɔli ɲuman o tununna nka ala subhanahu wa ta'ala tola a ka hinɛ banbali kɔnɔna la ka alakira ka baaraden ci ka na n'o ye imam mahdi ye ka na silamɛya segin a cogoya kɔrɔ la i n'a fɔ an kuntigi muhammed sallallahu alaihi wasallam nana n'a ye cogo min na Ghulam Ahmad Ki, Ghulam Ahmad Ki, Nare Takbir, Jalsa Salana Mali. i n'a fɔ an kuntigi muhammed sallallahu alaihi wasallam nana n'a ye cogo min na kalifa ka représentant min bɔra Maroc a kumala kunu a ka discours bɛɛ alakira sallallahu alaihi wasallam bonya n balimaw ni jama ye nin faamu yala silamɛya tɛ kɔrɔta ka bila diinɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ a ye jɔn de ka walada lakali kunu imam mahdi alayhi salam ɔ kalifa ko de sa nin dakuruɲa sanuma ninnu silamɛya kun kan ko ni anw y'a sɔrɔ ne ni aw an y'o sɔrɔ ni imam mahdi ka sira ye nin ye nɛɛmaba de ye an k'an tɛ k'o kɛ lemuruba ye ka bɛn an kelen d'a ma dɛ an ka cɛri an balimaw ka se k'a faamu kalifa a ye hadisa dɔ fɔ la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi muslim kɔnɔna la alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko aw dɔrɔn kelen tɛ limaniya aw ka limaniya tɛ dafa fo aw ka fɛn kanu aw balimaw ye aw bɛ min kanu aw yɛrɛ kun ye bi ahmadiyya ka walada sanuma ninnu aw y'a lamɛn a diyala aw ni ye aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ fɛn sanuman don ɔhɔn ni fɛn sanuman don fɛn ɲuman don ko aw ka o kanu aw balimaw ye aw k'aw jija sa ka fɛn sanuman k'a tila aw n'aw balimaw cɛ ɔ a tilani aw n'aw mɔgɔɲɔgɔnw cɛ nafa min b'o la alakira sallallahu alaihi wasallam a y'o fana fɔ a ko la an yahdiya Allahu ala yadayka aw bika rajulan wahidan khairul laka min humril na'am i ka dɔn k'a fɔ maa kelen ka kanda e bolo ala subhanahu wa ta'ala ka e dɛmɛ ka maa kelen kanda ka na ale ala subhanahu wa ta'ala fan fɛ k'o ka fisa ka tɛmɛ ɲaamɛ bilenman caman kan o waati la ɲaamɛ bilenman o de tun ye fɛn ba ye i n'a fɔ bi mobili baba ninnu an b'o fɛn minnu ye fɛn baw ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam e ka maa kelen kanda i ka dɔn k'a fɔ ko o ka fisa ni nin hɛrɛ in bɛɛ lajɛlen ye Muhammadul Mustafa, Muhammadul Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lil alamin. ko alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ kuma hadisa wɛrɛ la ni e ye maa wɛrɛ wele ka na diinɛ la a sɔnna i ka kumakan la ka na don silamɛya la a kanda la a tigilama bɛ baara o baara kɛ diinɛ kɔnɔna la e bɛ baraji sɔrɔ o la fo ka taa tigi fatu dɔ tɛ bɔ baarakɛba in ka natija la n'o ye a sara ye y'a ye nafa min bɛ weleli la ka na ala subhanahu wa ta'ala ka sira kan donc ne ni aw an bɛ laseli min kɛ ka amadiya ɲɛfɔ maaw ye n'u donna amadiya la u bɛna baara minnu kɛ u fana bɛna laseli min kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ baraji sɔrɔ o la o kɔfɛ khalifa duurunan a b'a walawala a ka juma kutuba dɔ la a ko anw ka laseli imam mahdi alayhi salam a ye kuma dɔ fɔ kuma in nafa ka bon kosɛbɛ ko maa min bɛ a yɛrɛ di ala ma
ka ala ko baara kɛ ni dusukun jɛya ye ka maaw wele ka taa diina la ko ala subhanahu wa ta'ala bɛ a si janya ala subhanahu wa ta'ala bɛ a si baraka ka dɔ fara a si kan ka si janya نعرة تكبير محمد مصطفى محمد مصطفى نعرة تكبير الله أكبر dɔw bɛna fɔ ko dɔ bɛ fara maa si kan o tɛ n ka maaw ye n'an bɔra kɛnɛ kan sa a bɛ se ka o ɲininkali kɛ inshallah nka imam mahdi y'a fɔ n'a lajɛ fana mali la yan waati min na ne ye nin kalan imam mahdi ka kumakan in ko maa o maa n'a b'a yɛrɛ di ala ko la ka laseli kɛ ni dusukunjɛya ye ko ala bɛ dɔ fara a si kan imam mahdi de y'a fɔ n'a y'a fɔ tiɲɛ don siga t'a la a ko misaliya bɛ yen an karamɔgɔ umar muaz kulubali a ka sunkalo fɛngɛ dɔ la tafsir dɔ la a ye walawalali kɛ u bɔla accident minnu kɔnɔna la u degun ninnu kɔnɔna la ni ala subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ tun tɛ i k'a dɔn k'a fɔ u tun tɛ se ka bɔ bon siga t'a la an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn umar muaz kulubali jija min b'a la diinɛ lase la wa imam mahdi ko ni maa o maa n'a y'a yɛrɛ di diinɛ lase ma ni dusukunjɛya ye ko dɔ bɛ fara a si kan an ka missionnaire dɔ fana bɛ yan ibrahim watara sunkalo dɔ la a ye accident dɔ kɛ fo an yɛrɛ b'a fɔ a ma ko a sala ka kunun de nka a filancɛ ma kunu a ye kasida dɔ kalan yan yala imam mahdi ka kumakan in ma kɛ tiɲɛ ye wa a kɛra tiɲɛ ye dɛ siga t'a la نعرة تكبير غلام أحمد کی جय غلام أحمد کی जय تكبير الله أكبر sisan an ye a nafa dɔn ka maa wele ka na ahmadiyya la an y'o nafa dɔn a nafa bɛɛ lajɛlen bɛ anw de kan a kan ka kɛ cogo di sisan an kan ka kɛ cogo di an bɛna kuma o de kan kuranɛ aya dɔ bɛ yen suratu nahali kɔnɔna la ala subhanahu wa ta'ala ko di udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadiluhum billati hiya ahsanu inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin ni kuranɛ aya in a walawalali la khalifa filanan a bɛ ne ni e bilasira ni anw kɛra ahmadiyya ye an kan ka imam mahdi ka walada in lase an kan ka lase cogo di ni kuranɛ aya in de b'o walawala an ye ni kuranɛ aya surumani i k'a dɔn k'a fɔ fɛn belebelew de bɛna bɔ a kɔnɔ sisan ne ka kuma tɛ ahmadiyya kalifa filanan hadrat mirza bashir din mahmud ahmad a ka tafsir kabiri kɔnɔ n'o ye kuranɛ tafsiri ye n ye kuma min fɔ sisan bil hikma ko i ka laseli kɛ i ka mɔgɔw wele ka taa ala ka sira kan bil hikmati ni hikma ye ni kodɔn ye wal mau'izati al hasana ani wajuli cogo cɛnɲi wajadiluhum billati hiya ahsan ni bɛna sɔsɔli kɛ n'u ye i k'a kɛ ni fɛn min ka fisa min ka ɲi kosɛbɛ inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabilihi i k'a dɔn k'a fɔ ala de b'a dɔn maa min filila ka bɔ a ka sira kan wa huwa alam bil muhtadin ale de bɛ kandajɔ dɔn n'a lajɛ hikma a kɔrɔ bɛ taa fo kɔrɔ seginna n'a ma caya n'o ye arabukan na hikma kɔrɔ de ye fɔlɔ bamanankan na kodɔn arabukan na hikma a bɛ al adlu o ye tileniya al ilmu dɔni al hilmu ani dusukun magaya an nubuwa nabimaya walma wahayu abota wakila ma yamna min al jahal min be ma bali ka bɔ jahiliya la hikma b'o kɔrɔ fana ta kullu kalamin muwafiqil al haqqa kuma o kuma ni o ni tiɲɛ bɛ bɛn tiɲɛ kuma o fana ye hikma ye o kodɔn ye ani ka fɛn dɔ bila yɔrɔ la k'a kɛ a waati la o fana ye hikma ye dɔ hikma kɔrɔ yan arabukan na a bɛ taa kɔrɔ seegin na nin kɔrɔ seegin an bɛna o de walawala an ka kuma kɔnɔna la sisan an ka kan ka maaw wele cogo min na ka na ahmadiyya ma silamɛya ɲuman ma a kɔrɔ fɔlɔ an ko al ilmu o de ye dɔni
alakila sallallahu alaihi wasallam waati min a ci la a y'a ɲɛsin bolibatolaw ni ma kosɛbɛ kosɛbɛ boli yɛrɛ ka dalilu yira boli ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye cogo min silamɛw ka débat tun b'o de kɔnɔ o waati la nka o bɛɛ n'a ta ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye ko an kana boli neni n'an ye boli neni i ka dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye bolitigi bɛ an ka ala neni juguya yɛrɛ kama i y'a ye nka o kɔfɛ yan hikima kɔrɔ fɔlɔ in n'o ye al-ilmu ye dɔnni ye kalifa filanan a b'a fɔ an ye an k'an jija ka keretiyɛnw ani yahudiyaw ani diina wɛrɛ mɔgɔw mu ni olu ka nabi ɲuman kɔnna alakira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam n'an bɛ baro kɛ n'u ye an ka baro kɛ n'u ye u ka gafe kɔnɔna la o kɔrɔ ye di ni e ni keretiyɛn bɛ baro la n'i ye kuranɛ aya fɔ a ye a tɛ da o la ni yahudiya bɛ baro la n'i ye kuranɛ aya fɔ a ye a tɛ da a la o i kan ka baro kɛ n'a ye jumɛn kɔnɔ o de ye u ka kitabu injila ani taurata i bɛ alakira ko dalilu bɔ ye de k'a yira chrétien la i bɛ alakira ko dalilu bɔ ye de k'a yira yahudiya la ɔ ne an bɛna baro kɛ ka amadiya ɲaɲuman lase mɔgɔw ma i ka dɔn k'a fɔ ni an ni kitabu dungow de bɛ kuma la an bɛ kuma taurata ani injila de kɔnɔ donc an b'a ye fana sani amadiya an ka amadiya dɔn anw tun tɛ nin baro cogo in dɔn fiyewu o de kosɔn an tun bɛ siran keretiyɛnw ka baro ɲɛ puisque an t'u ka kitabu kɔnɔna kuma dɔn ɔhɔn amadiya de nana ka na yira an na la a ye baro a ye dalilu bɔ u yɛrɛ ka kitabu kɔnɔ ka dalilu jɔ u la puisque u dalen bɛ o de la donc o de kama Bashiruddin Mahmud Ahmad kalifa filanan a ko al-ilmu o de ye ka dalilu bɔ gafe wɔɔrɔw kɔnɔ n'o ye nabi ɲuman tɛmɛn'u ka gafe ye ka dalilu jɔ keretiyɛnw ni yahudiyaw kan Nare takbir Muhammad Mustafa a filanan hikima kɔrɔ o de ye sababa fɛn min ye sababa ye ni aw bɛna débat kɛ ni keretiyɛn walima ni yahudiya walima minnu tɛ silamɛw ye walima silamɛw yɛrɛ ko aw ka fɛn fɔ min ye sababa ye aw kana taa hakilila dalilu ta fɔlɔ ka baro daminɛ n'o ye dalilu yɛrɛ fanga bɛ dalilu min na a y'o di fɔlɔ nka ni i taara i ja i yɛrɛ ka hakilina dalilu kan i b'a ye k'a fɔ o bɛ baro kundala janya de nafa foyi tɛ sɔrɔ a la sabanan o de ye al-adlu tileniya kodɔn kɔrɔ i kɛra kodɔnyaba ye ni i ma tilen i ka kow kɔnɔ kodɔn t'a kɔnɔ hikima kɔrɔ dɔ fana ye tileniya ye al-adlu ko an ka tilen fana an ka baro kɔnɔna la n bɛna misaliya dɔ ta an karamɔgɔ al-ustaz Umar Muaz Kulubali ani Yakub Dukure ustaz Yakub Dukure ka débat dɔ la Isa ka saya kan Yakub Dukure nana ni carte du monde dunya carte ye a nana o yira ko Umar Muaz ko Isa a bɔra Palestine ka taa Indi jamana kan ko bɛ se ka kɛ cogo di carte lajɛ yɔrɔ ka jan cogo min yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na o bɛ se ka kɛ cogo di o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ min bɛ ka nin fɔ ale bɛ ka min défend o de ye Nabilayi Isa bɔra dugukolo kan ka taa sankolo la mais n'an y'a lajɛ Palestine ani Inde jamana o bɛɛ ye dugukolo kan yan de u bɛɛ lajɛlen fana bɛ continent kelen de la n'o ye Asie ye Palestine bɛ Asie Inde jamana bɛ Asie Isa ka bɔ Palestine ka taa Inde o balala ale la o kɛra kabako ye k'o tɛ se k'a kɛ nka ale yɛrɛ dalen b'a la ko Isa bɔra dugukolo kan yan ka taa planète wɛrɛ la o tɛ Nare takbir Muhammad Mustafa Gulam Ahmad Ki Nare takbir donc an ka baro kɔnɔ an kan ka tileniya de kɛ o tɛ tileniya ye donc Imam Mahdi ka kalifa filanan a bɛ an ladini ɲɛ an ka baro kɔnɔ fo an ka hakili to nin na an ka tileniya de kɛ o kɔfɛ kuma lasurunya bolo ma a naaninan hikima kɔrɔ naaninan n'o ye sagesse ye walima kodɔn a kɔrɔ naaninan o de ye dusukunmagaya hinɛ minnu ma ahmadiyya faamu fɔlɔ aw kana u filɛ k'a fɔ ko non maa kuntanw de don a ye hinɛ u la aw ka dɔn k'a fɔ u m'a faamu de fɔlɔ u m'a faamu ne ni e
an kɛli amadiya ye an ka jija tɛ dɛ ala ka hinɛ yɛrɛ de don ala y'an suwansi de minnu ma k'a ye fɔlɔ an ka hinɛw la an ka baro kɔnɔna la an k'a kɛ ni dusukunmagaya ye Ahmadiyya. Ahmadiyya. Nare takbir. Allahu Akbar. an bɛ segin ka na ala kila ka hadisa dɔ la dusukunmagaya kan silama ka dusukunmagaya ka hinɛ maa wɛrɛ la ala kila ko sallallahu alaihi wasallam inna allaha rafiqun ko ala ye hinanci de ye a dusukun ka magan yuhibbu rifka fil amri kullihi ko dusukunmagaya nɔgɔya ko ka di ala ye fɛn bɛɛ de la nin ye ala kila kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam yala o anw silamɛw bɛ ka nin kɛ bi wa ala kila ma da o ma dɛ don dɔ la ka ala kila ni a ka sahabaw sigilen sɔrɔ misiri kɔnɔ burusi kɔnɔ arabu dɔ nana a donna misiri kɔnɔ a tora misiri kɔnɔ jarakɛ ye sugunan kɛ misiri kɔnɔ waati min na a ye sugunan kɛ misiri kɔnɔ sahabaw wulila k'u b'a bugɔ ala kila sallallahu alaihi wasallam a ye mun de fɔ sahabaw ye a ye nin lamɛn a ko fa innama buistum ko aw Allah subhanahu wa ta'ala ye aw créé de buistum aw créé la le muyassirin ka kɛ nɔgɔyabagaw ye Rahmatan lil alamin. Rahmatan lil alamin. Muhammadul Mustafa. Muhammadul Mustafa. Takbir. walam tub'asu muassirin aw ma créé Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka kɛ gɛlɛyabagaw ye aw kana ko gɛlɛya mɔgɔw ma donc aw ka barow la ni mɔgɔw ye a ka nɔgɔya mɔgɔw ma a ka nɔgɔya mɔgɔw ma ala kila ko sallallahu alaihi wasallam ko nɔgɔya inna rifka k'i ka dɔn k'a fɔ nɔgɔya la yakunu fi shay'in a tɛ kɛ foyi de kɔnɔ illa zanahu fo a b'o fɛn cɛɲa a b'o fɛn masiri wala yunzaw min shay'in illa shanahu ko dusukunmagaya nɔgɔya a tɛ bɔ foyi de kɔnɔ fo a k'o fɛn cɛ juguya k'o kɛ fɛn lankolon ye donc hikima kɔrɔ naaninan o de ye nɔgɔya donc an ka weleli ka maaw wele ka na amadiya ma a ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ a ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ hikima kɔrɔ duurunan annubuwa walima alwahayi wahayu o n'an bɛna débat kɛ misaliya bolo ma ani silama tɔw silamaw de don an k'an jija an ka débat kɛ ni kuranna ye fɔlɔ fɔlɔ o ka kɛ kuranna de ye n'i y'o kɛ i ye kodɔn kɛ i ye hikima kɛ hikima kɔrɔ duurunan o de ye alwahayi annubuwa donc kuranna dalilu k'o kɛ ka maaw wele ka na diina la o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ko wajahiduhum bihi jihadan kabira ko ayu jihadi ni jihadi belebeleba ye ni jumɛn ye kuranna a ye kuranna dalilu kɛ ka jihadi kɛ n'u ye donc kuranna o de ye dalilu bɛɛ la sanata ye hikima kɔrɔ wɔɔrɔnan o de ye ma yamna mina jahal ka se ka kodɔnbaliya gɛn ka bɔ ye n'i bɛna baro kɛ ni mɔgɔw ye i jija i ka fɛn fɔ u bɛ min faamu nka ni e taara ka taa misaliya dɔw ta i n'a fɔ ni ne taara burusi kɔnɔ dugu la ka taa wajuli kɛ n ka taa kuma siyansi kan siyansi burusi kɔnɔ mɔgɔw b'o dɔn cogo di i ka fɛn fɔ fɛn min u bɛ se k'a faamu kana taa misaliya ta misaliya min yɛrɛ b'u ɲagami u tɛ foyi faamu i ka kuma la i ka fɛn fɔ i bɛ se k'u bilasira fɛn min na o de kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko inna ma'ashara al-anbiya ko anw nabi ɲumanw nukallimu nasa ala qadri ukulihim anw bɛ kuma maaw fɛ n'u hakili damayira de ye donc kuma mɔgɔw fɛ n'u hakili damayira ye fɛn na u bɛ se ka fɛn min faamu nin ye hikima kɔrɔ wɔɔrɔnan de ye ne ni aw imam mahadi ka nin wahayu in n'o ye sa ursilu da'awataka ila aqsa atrafil ardin ko n bɛna i ka waladan i ka welekan in n b'a cɛri duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni anw bɛna nin baara kɛ an k'an jija a ka kɛ nin hukumu de kɔnɔna la a wɔɔrɔnan wolonfilanan hikima kɔrɔ wolonfilanan o de ye muwafiqul haqq
fɛn min ni o ni tiɲɛ bɛ bɛn an k'a kɛ tiɲɛ a kɛla cogo o cogo a gɛlɛyara cogo o cogo an ka mɔgɔw wele ka na ni ala ma ni tiɲɛ de ye ka na amadiya ma ni tiɲɛ de ye an kana taa kuma dɔw histoire dɔw fabriquer an yɛrɛ ye ko an bɛ maaw kan na kalifa filanan ko an k'an yɔrɔ ma janya o la e kɔni kɔnɔ ye fo i k'i jija ka maaw lana amadiya la diyagoya fo e ka histoire dɔ fabriquer la o t'a ye i bɛ ka kojugu kɛ i yɛrɛ de la i t'a dɔn o de kosɔn kalifa filanan a nana ni dalilu dɔ ye kuranna kɔnɔ a ko la yadurukum man dalla minnu n'olu filila tɔɔrɔya foyi aw ka sira foyi t'o la tɔɔrɔya foyi tɛ se aw ma dɛ iza ihtadaytum ni aw kandala n'a ye tilennenya ta o kɔrɔ de ye jumɛn ye ni aw ye tiɲɛ f'u ɲɛna u sɔnna tiɲɛ in na o u banna la o aw ka sira t'a la aw ye aw ka baara kɛ ka ban nka k'a fɔ k'i bɛ galon de fabriquer ka maaw lana an kana o kɛ fiyewu an k'an yɔrɔ ma janya o la n bɛna o misaliya dɔ di karamɔgɔ dɔ ka vocal bɛ ka circuler réseaux sociaux kan a ko amadiyaw an ka u kɛlɛ hali n'aw bɛ galon de da amadiyaw la a ka galon da u la walasa amadiya ko in ka tunu Ahmadiyya nin ye bi karamɔgɔ kumakan ye ko ka galon da amadiya la walasa amadiya ko in ka ban i y'a ye nka amadiyaw ko la ala an jugu an kana galon ta k'u wele ka na amadiya la dɛ an ka tiɲɛ fɔ n'u sɔnna a fɔla a banna n'u ma sɔn a banna u ka ko bɛ ala subhanahu wa taala de bolo an kana galon da maa si la dɛ nin ye Nare takbir Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Nare takbir hikma kɔrɔ segina o de ye ni an bɛna baro kɛ i bɛ lajɛli de kɛ n'i bɛna kuma maa min fɛ i b'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin fɔ a tɛ n'i lamɛn tugun yɛrɛ misaliya ma kilako ani maa caman bɛ bila kilako de la n bɛ ka nin min fɔ kalifa duurunan a b'a fɔ a bɛ tila ka segin a kan k'a bɛ ka min fɔ yen o kɔrɔ tɛ ko jitɔya de dɛ n'i y'a ye ni e ye kilako fɔ a ye a tɛ n'i lamɛn tugun yɛrɛ i jija dalu caman bɛ amadiya kɔnɔ o dalu dɔ bɔ k'o yira a la o bɛ kɛ sababu ye a bɛ sɔn kilako in ma kɔfɛ o misaliya caman bɛ yen anw yɛrɛ missionnaires ka baara yɛrɛ expérience kɔnɔ dɔw yɛrɛ u ma kilako in mɛn dɛ u ye dajaliko de mɛn dajali walawalali o kɛra sababu ye u nana amadiya kɔnɔ u ye kilako in faamu o kɔfɛ kalifa duurunan a ko k'a fɔ k'i ye kilako to yɔrɔ la ka dɔwɛrɛ f'u ye k'o tɛ jitɔya ye o ye hikima de ye o ye kodɔn seginna de ye donc an jija donc an ka dɔn k'a fɔ hikima kɔrɔ segin bɛɛ i y'a ye an ye nafa belebele sɔrɔ a la amadiya ka di dɛ kuranɛ aya fitinin ayiwa walawalaliba min bɔra a kɔnɔ jɔn bɛ se ka nin kɛ ni jamaati silamɛya ahmadiyya tɛ to i ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la imam mahadi nana ala subhanahu wa taala ye kuranna dɔnniya d'a ma de tiɲɛ don karamɔgɔw u kalanna u ye kalanbaw kɛ nka u ka kalan in ye tɔ ka jɛn de ye puisque olu sigila kilasi de kɔnɔ adamaden de y'u kalan nka imam mahadi ala subhanahu wa taala de y'a kalan a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɛ kelen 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 o de kosɔn an karamɔgɔ minnu bɔra ka na beyti dɔ kalan imam mahadi ka beyti kalan a ko di wa sidiki sa yuzkaru fil biladi ko ne ka tiɲɛtigiya o bɛ fɔ duguw kɔnɔ a bɛ fɔ bɔlɔnw fɛ bi a bɛ ka fɔ a bɛna fɔ tuguni ko kura ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan insha allahu ta'ala Ghulam Ahmad ki Ghulam Ahmad ki Nare takbir Allahu akbar kalifa duurunan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa kalifa filanan ye nin bɛɛ lajɛlen walawala hikima kɔrɔ la a bɛ an bilasira nin ye walawalali de ye an bɛna mɔgɔw wele cogo min na ka na diina la nka an yɛrɛ ka kɛwali fana o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw wele ka na ahmadiya ma kuranna aya dɔ bɛ yen suratu fusilati kɔnɔna la a aya 34 na ko waman ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin ko waman ahsanu qawlan an ye kuma fɛn fɛn fɔ sa i bɛna wajulu min kɛ ka mɔgɔw lana diina kɔnɔ ahmadiya kɔnɔ
kumakan ɲuman tɛ o bɔ o kumakan ɲuman si tɛ o bɔ i ye baara ɲuman ba kɛ nka ko a dan tɛ o ye dɛ wa amila sɔlihan i ka i jija ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman de b'a dafa ni e jogo ɲɛna i ka sigida la i ka jogo ɲumanya kama siga t'a la mɔgɔw bɛ don diina la alakira sallallahu alaihi wasallam ye o de yira a ka jogo ɲumanya ye maaw wele ka na diina la kalifa ka représentant a y'o misaliya dɔ di n bɛna misaliya wɛrɛ di o kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya waati n'a bɛ taa seliyɔrɔ fajiri seliyɔrɔ la musokɔrɔba dɔ bɛ yen a bɛ ji bɔn a ɲɛsira la don dɔ kɛra alakira taala seliyɔrɔ ka segin a ma musokɔrɔba ye a sela so a y'a miiri musokɔrɔba min bɛ to ka ji bɔn ne ɲɛsira la juguya yɛrɛ kama ne m'a ye dɛ alakira wulila ka taa musokɔrɔba ka so ka ɲininkali kɛ musokɔrɔba la u ko ko musokɔrɔba man kɛnɛ k'a bɛ so kɔnɔ alakira donna ka salamu bila musokɔrɔba y'a ɲɛ kɔrɔta ka alakira ye a siranna a b'a dɔn a ma ɲuman kɛ alakira la don kelen si a ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam e nana mun ɲini yan alakira ko n y'a mɛn de k'i man kɛnɛ n nana ka na nɔgɔya da k'i ye ka dugawu k'i ye Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muhammadul Mustafa rahmatan lil alamin musokɔrɔba ni dɔw ka musokɔrɔba ko a ye alakira ɲininka mun de bɛ fɔ ka don diina la alakira ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah musokɔrɔba ye nin fɔ ka don silamɛya la wa ne ni aw ahmadiyaw an ka kɛwale wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila allahi an ka kumakan duman ninnu kuranna walawale cogo cɛɲi hadisa walawale cogo cɛɲi foyi t'a bɔ kumakan na nka wa amila salihan fo an ka baara ɲuman de kɛ o de b'a tɔ jija faamuyaliko ɲuman ala k'o di ne ni aw ma donc ni mawudu ne tun bɛ ne bolo dakuruɲa kelen inshallah a waleya a ma nɔgɔn ne kɛra a fɔbaga ye k'a lase aw ma o kɔrɔ tɛ ko ne bɛ k'a bɛɛ kɛ dɛ an bɛ ala de dali ala ka an ta an tɛgɛ ma ka jija don an na ka dusukun fariya don a la an ka se ka imam mahdi ka nin wahayu in bɔ a sira fɛ an ka kɛ ala ka baarakɛminɛn ye ka se ka imam mahdi ka nin wahayu in sa ursilu da'awataka ila aqsa atrafil ardin ka ni walada in k'a cɛri duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na anw ka kɛ o baarakɛbaga ye ni dusukun ni nisɔndiya ye ani farifoni ye ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye wa akiri da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin nare takbir muhammad mustafa gulam amar ki nare takbir Ahmadiyya di Bamako Zinaba Ahmadiyya di Sikasso Zinaba Ahmadiyya di Kai Zinaba Ahmadiyya di Sa Zinaba Ahmadiyya di Kolokani Zinaba Jamaat Islamique Ahmadiyya di monde entier Zinaba Jazakumullah ta'ala asnal jaza. Maintenant, dans la session de matin, ça c'est le dernier exposé. L'exposé, c'est les problèmes conjugués et leurs solutions. J'invite le missionnaire Hafiz Adama Souge Saheb pour le thème les problèmes conjugués et leurs solutions. Bismillah. Nare takbir Jalsa Salana Mali Jalsa Salana Mali Nare takbir أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الحمد لله ثم الحمد لله. أمي الله سبحانه وتعالى تنو ale de masaba kelen pe ye min kan ani tanduli ye sanga ani wati belajelela amme anga sharia kura kura ya Allah subhanahu wa ta'ala ka kiribatiya ka ana kasi dandeme amma sabati an duskuna ni ngafo an nenguna kum masam ye sangolo uda masam ye dukolo uda fengo fe mi be sangolo ni dukolo ni nyonche ani fengo fe mi be sangolo ni dukolo koka ni mbela jeni daba may masaba kelen pe inde ye min to Allahu flana taala aka masaya kona na sanga nyonti ala o sharia ko fe ame sharia ko kura ka don afo dambe ona sigiro machaya ni mbela jele chala Allah subhanahu wa ta'ala kelen pe de kerengere ka bonye ka fisaya ka korota ka tema dambe to bela jele ka ke dambe to bela jeni nyejoroi anu ka here soli sababu jien kono yanno an alkemaduna ka togoda Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam amen nema ani baraka nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ako jidi dambe on la so here mayinka anaka so dungew anaka sahabaw ana de men bagaw wati belajele konnana alhamdulillah anga so maday na sigi nyama nu anga miruye kamne alela ani dinamba munu be keneka ani naba kelengele na bela jele jalsa keneka ami bela jele foni islamia foli kai ni kanu foli kai ni aljine di nga foli kai no di assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni foli ka sanma intemani ngofe ina fa baraka la me chugumi o mawdu mi no kalfala ni la ko ka dakunya fla fois ka odeye les problèmes conjugaux et leurs solutions kabeni mali jalsa takota ani woronai samba fla ani muga ani nani na inkonnana o babu nyara koroy di bamananga na odeye ko furu konnana gole yaw ani o geleya nu wulli sababu walma akumbeli sababu ye jumewi geleya jumew ni jumew ndebe na sigi kono anga sigi kono na anga furu kono na geleya munu be ansoro toro ko munu be na akono okumana o kumbeli fro ye jumew de ko kada kunya flafo aka tiendo ni tashila ni maudu inka kata nyefe ibina na ye ka fo tiendo a jongwala goleya bisiku kono bi furnyon ya kono na koni kadaka sege sege li ujajira ni anye jatimine donike anga malibay ngonna kuna fo lisra dobe abe fo mima studio tamani o ule kuna fo dia di samba fla ani muga ani fla san o ko o san konna na ika donga fo bamako sigi da woro konana adiseti woro konana mi nga cha kateme furu ba shegi ani keme ani bisaba
min sara k'a ka ca o ye o kɔfɛ o seginna ka avril kalo o tile 9 san 2024 na an bɛ san min kɔnɔ ko k'a minɛ salon kana se o avril kalo tile 9 in o ka kuma in fɔ don o y'a sɔrɔ an bɛ mara min kɔnɔ jalisa bɛ ka tali kɛ mara min kɔnɔ n'o ye Kulukoro mara ye tribunal ka bolo kan o y'a sɔrɔ furu 76 de bɛ sali bolo kan nka 42 o sara ka ban o ma a tɔw de tun bɛ sira fɛ o y'a ye minnu bɛ tɛmɛ tribunal ka sira kan n'a sɛbɛn bɛ ka bila nka minnu taw bɛ kɛ o kumana burusi kɔnɔnaw na fan wɛrɛw fɛ n'o tɛ se tribunal la n'i y'olu fara nin ka dun n'an ye kɛrɛfɛ jamanaw lajɛ yaasa e kana n'a fɔ ko nin ye Mali dama ye an kɛrɛfɛ jamana fɔlɔ n'o ye Burukina ye o kunnafoni di sira dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min ma Gulmu Info olu y'a ɲɛfɔ san 2022 kɔnɔna na ko san kelen kɔnɔ san 2022 san ko Wagadugu kelen pewu kɔnɔ furu 1590 a ka ca o ye min sara Abidjan kɔnɔ olu ka kunnafoni di sira dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min ma abidjan.net olu y'a di o ko san 2021 san ko furu min sara Abidjan kɔnɔ o fana bɛ taa ni ɲɔgɔnna na n'o ye 1590 na nin ye damadɔ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ nin cogo de la dɔw ta yɛrɛ ka ca ni nin ye pewu o b'a jira an na k'a fɔ jɔnya la gwɛlɛyaw bɛ sigi o kɔnɔ nka gwɛlɛya ninnu fura de ye furusa in ye wa o kuma na silamɛya bɛ mun fɔ an ye n'i ye ɲininkali kɛ jama na nin furusa baden in cɛw de nɔ don wa tari musow de nɔ don cɛw bɛna fɔ musow de nɔ don furusa baden in kɔni n'i gɛrɛla musow fan fɛ olu bɛna fɔ ayi cɛw de nɔ don furusa baden in cɛw de nɔ don o kuma jɔn de nɔ don o kuma na o kɔrɔ ye sisan cɛw b'a fɔ musow nɔ don musow b'a fɔ cɛw nɔ don o kɔrɔ ye an bɛɛ nɔ b'a la o la an bɛɛ lajɛlen kan ka jija an ka fan fɛ cɛw kan ka jija u ka fan fɛ musow kan ka jija u ka fan fɛ yaasa furusa baden bɛ se ka dabila cogo min ka d'a kan o t'a fura ye o t'a solution ye silamɛya bɛ fura jumɛnw de di an ma an b'a daminɛ kabini furu yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ furu yɛrɛ ye mun ye Ala subhanahu wa ta'ala ka yamaruya don fanqihu Ala subhanahu wa ta'ala y'a di kɔnɔna kɔnɔ ko an ka furu kɛ an ka furu kɛ yaasa ka anw danfara ka bɔ dabaw la minnu ni u ti furu kɛ u bɛ yala ɲɔgɔn nɔfɛ fako t'a la bako t'a la balimako t'a la u ma ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min u bɛ denw kɛ o sen fɛ yaasa ka an danfara ka bɔ u la an ka furu kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a seginna o kan a ko an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni a ko furu ne Muhamadu ka sunnatu don n ka taasira don a ye nin fɔ don min kama o y'a sɔrɔ sahaba dɔw olu tun bɛ baro la olu ko ɲɔgɔn ma tiɲɛ yɛrɛ la furuko in an k'an sen bɔ u la an k'an ɲɛsin Ala ko in ma k'an ta kɛ bato ye alakira sallallahu alaihi wasallam o kuma na a ko ayi dɛ furu in bɛ kɛ de furu ye ne Muhamadu ka taasira ye ne ka taabolo don ne ye furu kɛ o n'a fɔra ko a ka ne ladege a b'a fɔ cogo jumɛn ko a b'a ɲɛsin bato ma ni ka a sen bɔ furuko in na ayi dɛ a bɛ furu kɛ ne ka taabolo ni maa min banna k'a fɔ furu yɛrɛ a condition bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la ni bana a kɛli ma alakira sallallahu ko i t'ale dɔ ye o kɔrɔ ye i y'ale ka sira bila o kumana i b'i yɛrɛ ka sira fɛ o la furu ɲɔgɔnmaw kɔrɔna y'olu wele tɔgɔ wɛrɛ la muhsin ani muhsina ko maa min bɛ koli dɔ kɔnɔ maa min bɛ kana dɔ kɔnɔ maa min bɛ sinzan dɔ kɔnɔ furu ɲɔgɔnmaw olu bɛ furu koli kɔnɔ o bɛ furu sinzan kɔnɔ o la olu ye maa tanganenw ye sisan ni cɛw musow walima npogotigininw ani cɛmisɛnninw u b'a fɛ ka furu kɛ yanni yɛrɛ ka u ka furuko daminɛ walima u ka don furuko domaine kɔnɔ u kan ka walanda sɔrɔ ka faamu sɔrɔ k'a fɔ furu ye a damanata fɛn ye kanu min ni o bɛ ka kɛ bɔlɔnfɛlaw la o fana y'a damanata ko ye
ninnu fɛn fila tɛ kelen fiyewu u k'o danfara dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na coyi o bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ girin min na bɔlɔn fɛ an taara yen fɛ an taara yan nɔ an taara pikiniki na an taara turule la an bɛ damu min na su ban radio jouer la ni dɔnkɛw ni kulonkɛw ni ɲɛnajɛw walima min bɛ lajɛ filimuw kɔnɔ mɔgɔ bɛ kanu minnu kɛ filimuw kɔnɔ k'o ta ka bila i hakili la k'a fɔ n'i ye furu kɛ ka ban ko o ɲɔgɔn na de ye kuda ye k'o yɔrɔ bɔ hakili la pewu furu n'u tɛ kelen ye furu y'a damanata fɛn ye min bɛ danna o ko tɔw la o la ko an k'a faamuya k'a fɔ alhayatu zawjiya hayatun fiha huququn wa wajibatun kasira o ko furu sosigi furu kɔnɔna a ko ɲɛnamaya a damanata ɲɛnamaya don min na ni hakɛw bɛ a la ani wajibu min ka ca kosɛbɛ fɛn dɔw bɛ yen olu ye hakɛw cɛ ka hakɛ don muso ka hakɛ bɛ yen wa ko dɔw wajibi bɛ aw kan sigi kɔnɔna na o koɲɛw ka ca a ka u bila hakili la fɔlɔ yanni a ka furuko yɛrɛ daminɛ fɔlɔ Allahu akbar wa aishun mushtariku fihi takalif a ko ɲɛnamaya don balo don min ni i ka dɔn ka fɔ gwɛlɛyaw bɛ a kɔnɔ gwɛlɛyaw fara bɛ a ɲɛnamaya la o bɛ furu kɔnɔ wa sabrun wa musabara sabaliw b'a kɔnɔ ɲɔgɔn la sabali b'a kɔnɔ wa ridɔ wa ghadab diɲɛ b'a kɔnɔ dimi b'a kɔnɔ i bɛ diɲɛ ko dɔw bɛ kɛ i bɛ diɲɛ n'a ye ka di ye ko dɔw bɛ kɛ o man di ye i bɛ dimi o b'a kɔnɔ wa ibtisamun wa abus ɲɛnajɛ yɛlɛmisɛn nisɔndiya o b'a kɔnɔ wa ɲɛkumu fana b'a kɔnɔ dɛ wa dhiqun wa sa koron b'a kɔnɔ foni fana b'a kɔnɔ wa shidda wa raha gwɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ wa sarra'un wa dara o kumana nɔgɔya b'a kɔnɔ gwɛlɛya b'a kɔnɔ walihadha nahtaju ila ilmin bi kayfiyati ta'amuli sahih fiha a ko sababuya de kosɔn an mako bɛ ninnu fɛn ninnu dɔnniyaw la ka ko furu yɛrɛ ɲɛ yaasa an bɛ se ka o kumana furu kɔnɔna baara kan ka kɛ cogo min na an bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min an mako bɛ ninnu dɔnniyaw la n'an bɔra o la Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ an bilasira an kan ka furu ɲini sira min kan Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye suratu nisa kɔnɔ fankihu ma taba lakum minan nisa a ye furu kɛ minnu mana diya aw ye musow la dakuruɲɛ dɔ bɛ yan nɔ min ni maa kan ka taasi o kɔrɔ kan kosɛbɛ n'o ye dakuruɲɛ tɔɔba ma tɔɔba lakum o tɔɔba min filɛ nin ye dɔw y'a kɔrɔ kɛ ko min ma diya i ye o kumana dɔn n'i ye musomanin min ye n'a diyara ye a ye cogo n'a dan cogo n'a diɲɛ cogo n'a jɛya cogo n'a fiɲɛ cogo ma diya i bɛɛ walima a bɔkolo walima a ka sɔrɔ i ka sin ka girin a kan k'i k'a furu ko tɔɔba kɔrɔ y'o ye ko Ala ko min ma diya i ye ka sɔrɔ kɔrɔ wɛrɛw bɛ tɔɔba la min bɛ dana nin bɛɛ lajɛlen la an kan ka o ɲini ni o dɔn tɔɔba kɔrɔ dɔ ye ja'alahu tayyiban ko kɔrɔ dɔ ye fɛn sanuma ko o de kosɔn Ala subhanahu wa ta'ala y'a fɔ an kuranɛ kɔnɔ fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba a ye fɛn dun Ala subhanahu wa ta'ala y'a garijɛgɛ fɛn min na halalala ani tayyibu la halalala ani tayyibu o kɔrɔ tɛ halala min m'a diya i ye ko i ka se k'a dun dɛ nka min ka sanu a kɔrɔ wɛrɛ ye jumɛn ye o de ye n'a fɔra ko tɔbahu alajahu aw dawahu o fana kɔrɔ bɛ tɔba kɔnɔ o kɔrɔ ye furakɛli ani kɛnɛya o kumana n'a fɔra ko nin fɛn ye tɔba ye i ma o kɔrɔ ye a dunni i bɛ kɛnɛya sɔrɔ a la a b'i furakɛ a t'i tɔɔrɔ lase i ma nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ o sababuya de kosɔn Ala subhanahu wa ta'ala ko silamɛw limaniya jɔnw a ye fɛn dun ne Ala ye fɛn min daga aw kan nka dagalen bɛɛ lajɛlen tɛ dɛ min dunni ti kɛ kɔlɔlɔ ye aw ma n'a ti aw tɔɔrɔ o kumana a ti na ni degun wɛrɛ ye aw ma ni Ala subhanahu wa ta'ala y'o dakuruɲɛ kelen lawaleya furu ɲinitɔ la maa tɔ b'a la kun i kan k'o faamuya nin aya in sumana k'a fɔ furu ɲini min m'a diya i ye o ye tiɲɛ ye nka diɲɛɲɛw cɛla fana min tali ti k'i ma tɔɔrɔ wɛrɛ ye a ti kɛ degun ye a ti kɛ don o don kɛlɛ ye a ti kɛ don o don ɲɛkumu ye i ni min ka taafan ye kelen a ka yeta ye kelen ye ko furu bɛ se ka kɛ nin sira bɛɛ lajɛlen kan Alakira sɔlɔm m'o fɔ dɛ a ye hadisa lamɛn tunkahul mar'atu a ko muso bɛ furu ka da nin lahaliya naani kan muso bɛ furu ka da nin kan o kɔrɔ ye mɔgɔ bɛ muso furu ka da nin lahaliya naani kan
nga hadisa labana ako fazfur bizati di ne mo rebe blasara min fo awye o de ye dine ma ato bela jele chela ay dine yan vande ay o di sabati kosobe tari bati yada ka yasa ibolo kana ndoro wole kana to mabe wal matmabe ikuma sumile kana to Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nare takbir okumana halna chekain na fulo ba kun bokolo kain okumana elahlia benyon sura la ni dine yan vante ala kira ku ki chogo donde iki chogo don kosobe o kadaka walna mumbe dik walna numna dikana o walna numma ko be dine yan van na kosobe o ni dine yan van tala o ni ko na gbele na tikila sabali ni muye na kle na ala na kira de foi kala sabali o no fa anta ala du amakuti ala amakuti akira la ibe mun foi o kumana ni mela gele doni ko fe Allah subhanahu wa ta'ala yere am blasani dugo kerengere ni korona kono suratul furqan aya biwulum bla ani duruna Allah subhanahu wa ta'ala ko rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama ni aya min flani ko on daba ma ika dilika on ma kabin an furumuso wula ani anga bonawna maula mamnu be kay anye damu tayroy amanu lajet motuma anu sombe ja okumana an tubi lafiya waj'alna lil muttaqina imama ika ambela jeleke okumana limana jon yemawye ini be furu nyini na kikani dugo chaya kosobe yasa alabiski son mala mami ni obi ala don ni limana jondo nabiska farika ika ala ko barawla amade un niye nu wala ndan nu fara nyonga niye nu donga ko furu nye ka nyini ni ke ni nisrai ka ala dele ni nisrai iye furu nyonga mi ro sisan furu be soro ka siri ina fo salama ya fo chogomi furu na siri na fo salama ya fo chogomi na sisa nga kan siri chogodi ambola ka aya nani min kala wala ma aya sigiro ma saba min kala kadaka atara yoro saba dila ka bokorona kono nga aya on yurubita fo nani na ni aya nunde ye alaka sallam ka sunaye abe min kala o kuma na furu siri tola ko de wala furu nyomaw ye ani ma fe on fe mbe keneka nga sega ya jira ka fo ancha mai ni strain bla furu siri ba cha mai ni strain bla kata sara no ma do nyina nyira ye ndo suratul inshira alam sura aya kala di tuma dola telia kama anama don telera o tsaka si kan imbela me ka wala lame o kuma karmo fana ya nogoya o bita alam nashira aya ta dron ka Allah ba faraga bula ka duwo ka wuli o kuma na wala nanu o bino soro chogodi o de koso islam ya kono anyini ne do ni furu be siri furu cha yere kan aye keneka anyini ne do koso ba ni de gungwelente furu cha yere kan aye keneka aya nu ka kala anyena ka korofo anyena musota kanune do na masika na bashita la na kanune do e kuma ale be mara kono che ka mara kono che de mara tigi o kuma ale kan wala nu lame folo oni takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar Muhammad Mustafa nare takbir ngani muso fana sera kan na bashita la abisigi muso fanve o kuma na nunu aya nunu be kala nin kala chugula ka nyefo ka wala di mogoma ala kira sallam kuma ka chugula o kuma na anga jega aya nunu lame ayan folo suratul nisa ayan flana Allah subhanahu wa ta'ala bafo aw munu aw adamadew adam ne aw adamadew na aw mugaw aw munu mugaw yekon ittaku rabbakum aysra aw daba mani allazi khalaqakum min nafsin wahida aw daba mammi aw da kabo ninkelina wa khalaqa minha zawjaha ukma ka ni jenyo fana da kabo ninkelina wattaqullaha allazi wa basa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa mana o ma flasa Allah subhanahu wa ta'ala cherlike kabo ulula che chamana ani muso chamana wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham ay sana ala nye o kuma na abe deli kan ala min toy wala ma abe nyon deli ni ala min toy ani sinji inna allaha kana alaykum raqiba kadaka ala subhanahu wa ta'ala aw koloshi bay ayan flana obe ikanu ngafo suratul ahzab la
a ayan bi wolonfila ani kelen bi wolonfila ani fila ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ yen nɔ aw minnu ye limaniya jɔnw ye a ye siran ala ɲɛ a ye kumakan tilelenw fɔ kumakan sabatilenw fɔ n'o kɛra ala bɛ aw ka baaraw dilan ka ɲɛ ka di aw ma wa ala bɛ aw ka jurumuw yafa aw ye maa o maa n'i ye ala labato k'a kira labato e de ye nin yɔrɔ sɔrɔ nin yɔrɔ min n'a ka bon kosɛbɛ aya sabanan walima naaninan o bɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ suratul hashiri kɔnɔna na o aya 10 ani kɔnɔntɔn na ala subhanahu wa ta'ala bɛ segin a kan aw minnu ye limaniya jɔnw ye a ye siran ala ɲɛ aw ka lajɛli kɛ ka taa fɛn ma a bɛna min sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ sini a ye siran ala ɲɛ kokura ka d'a kan ala kibaruyalen don aw ka baara bɛɛ lajɛlen la ni aya belebeleba ninnu de bɛ kalan ala kira fɛ sallallahu furu siritɔla k'a ɲɛfɔ k'a walawala mɔgɔw ye o kumana a walawalali ka bɛn ni waati ye waati ka surun kosɛbɛ an ye point damadamani ta a la i n'a fɔ point 7 ɲɔgɔnna kuma belebeleba minnu b'a kɔnɔ laɲini belebeleba minnu bɛ aya ninnu kɔnɔ o 7 ɲɔgɔnna an y'o ta nka a ka ca ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ala subhanahu wa ta'ala ye sinsin i ka dɔn k'a fɔ fɛn min kan aya ninnu kɔnɔ k'a tan ka se ka caya o de ye taqwa ye a taqwa aya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ aya kelen yɛrɛ kɔnɔ ala seginna ka siɲɛ 2 waltanzuru nafsun ittaqullah waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah ala ɲɛsiranya ko a k'o de kɛ supasima ye furu kɔnɔna na o de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ furu kan ka sinsin o de kan ka kɛ furu fondation ye o de kan ka kɛ furu tulomaw la belebeleba ye n'o tɛ yen baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de la ala subhanahu wa ta'ala y'a daminɛ aw adamadenw aw mɔgɔw a ye siran ala ɲɛ aw minnu ko a ye limaniya jɔnw ye a ye siran ala ɲɛ aw minnu ko a ye limaniya jɔnw a ye siran ala ɲɛ n'i bɛ ala ɲɛsiranya kuma fɔ e yɛrɛ ta ka taa maa min yɛrɛ ɲini o ti ala dɔn o t'a kira dɔn o t'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ silamɛya yɛrɛ t'o ɲɛsira la bɛ ala ɲɛsiranya fɔ a ye cogo jumɛn ɲɛ ma fo n'a y'a sɔrɔ a kanu b'a la e y'a dɔn n'i y'a ta ni ka tila ka na ala n'a kira ta fɔ a bɛna sɔn k'a minɛ o mɔgɔ fana bɛ yen o tuma i bɛ se k'a fɔ nka maa min yɛrɛ mako ti ala ko la fɔ diɲɛdenya e k'o ye dɔrɔn k'o ye cogo ni jara e ka t'o ta baara sɔrɔla o la o kumana ala ɲɛsiranya ko an ka o yɔrɔ jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka furu to o de kan ka furu boli o kan furu ɲɔgɔnya kɔnɔna na furu ɲɔgɔnma 2 bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to ala ɲɛsiranya in de la o de la kira sallallahu alaihi wasallam a ye ala ɲɛsiranya in fɔ a ka khutba laban kɔnɔna na a ye min kɛ hijjatul wada la faqala fi khutbatihi ala kira sallam ko a ka o khutba kɔnɔna na ala wattaqullaha azza wa jalla fi nisa ko a ye siran ala ɲɛ ala min ka bon a sekɔrɔ talen don a ye siran ala ɲɛ musow ka koɲɛ na dɛ fa innahunna indakum awanin a ko muso ninnu ye aw dɛmɛbaaw de ye a ka sigi kɔnɔ akhastumuhunna bi amanatillahi a ye muso ninnu ta ka na o ye a ka sigi kɔnɔna na ni ala ka danaya de ye wastahlaltum furujahunna bi kalimatillahi azza wa jal a ye muso ninnu ka tafibolo daga aw yɛrɛ ye ni ala ka kumakan de ye ala min sekɔrɔ talen don o kuma na ko a ye siran ala ɲɛ muso ninnu minɛ ko la amadenw nin ye kuma belebeleba ye ala subhanahu wa ta'ala ko a ye siran ala ɲɛ muso ninnu minɛ cogo la a ye o ta ni ala ka danaya de ye ka o daga aw yɛrɛ ye ni ala tɔgɔ ye tiɲɛ dɔ kɛ aya in y'o fɔ o allazi tasaaluna bihi ko a ye ɲɔgɔn deli ni ala min tɔgɔ ye ne hakili la e taara don min e ko k'a di i ma ala n'a kira de kama olu fana ko k'o y'a di ma ala n'a kira kama a ma ala tɔgɔ fɔ ala subhanahu wa ta'ala ko a y'a ɲini ni ala n'a kira tɔgɔ ye a dira aw ma o danaya de kɔnɔ wa o dagala aw ye o danaya kelen de kɔnɔ ko kuma a ye siran ala ɲɛ dɛ a ye o minɛ ka ɲɛ ni ala ɲɛsiranya ye o kɔfɛ min nafsin wahidatin ala subhanahu wa ta'ala ko ale ye an dan ka bɔ nin kelen na nin yɔrɔ in ka bon ko in kɔnɔ kosɛbɛ ko cɛw k'a faamu ka fɔ olu ma dan ka bɔ fɛn dɔ la damana musow fana ma dan ka bɔ fɛn dɔ la damana dɛ nin kelen a bɛ tali kɛ nin kelen de la i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min musow ni cɛw bɛɛ lajɛlen bɔra lasulu kelen na aw bɔra lasulu kelen na o de kan ka faamuya di aw ma a k'a faamuya k'a fɔ
aka fɛtaw aka kanutaw olu bɛ sanga ni ɲɔgɔn ye o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye fɛn min ka di cɛ ye berebereli la nisɔndiya kumaw na kuma ɲumanw na kɛcogo ɲumanw na ko ɲɔgɔn na ka di muso in fana ye a bɔra lasulu kelen na a t'i n'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen ko o man di e min ye cɛ ye i t'a fɛ a ka k'i la i t'a fɛ a ka k'i somɔgɔ la i t'a fɛ a ka ta ka ɲɛsin ma fan ci fɛ nka e ko o ɲɔgɔn na ta ka ɲɛsin muso in ma a k'o tɛ dɛ i t'a fɛ kumakan jugu ka fɔ i ma kɛwale jugu ka ta ka i sɛgɛrɛ kana kumakan jugu fana fɔ muso in ma o kuma na kana kɛwale jugu ta ka a sɛgɛrɛ n'a sɔrɔ n'i m'a faamu o de la a tɔgɔ di bamananw b'a fɔ furusiri yɔrɔ la ko a ka hakili to busan nɛnjan na o ye jumɛn ye o ye nɛni juguw de ye tuma dɔ la cɛ ma dimi dɔrɔn ne de cɛ ye ne de bɛ se ka nɛni nasuguya bɛɛ lajɛlen fɔ muso ma o t'a bɔ ni ka tila ka muso kɔsa o ka don muso masaw la o t'a bɔ ka muso balimaw bɛɛ lajɛlen ne ta ka o kumana a ka kabila bɛɛ lajɛlen ta k'o bɛɛ lajɛlen nɛni o sen fɛ o tɛ busan nɛnjan ye ka d'a kan e de bɛ se k'a fɔ ni muso y'a ɲɔgɔnna fɔ i b'a fɔ i b'a furusa walima ko i b'a gosi ko ka d'a kan ko a y'i masaw nɛni walima a y'i balimasiraw nɛni a man di e ka nɛni ka don i masaw la ka don i somɔgɔw la e b'o kɛ ale la cogo di Ala subahana wataala ko min nafsin wahidatin a man di e cogo min a man di ale fana ye ten e b'a fɛ i ka bonya cogo min i ka minɛ ka ɲɛ cogo min ko o ɲɔgɔnna fana ka di ale fana ye Nare takbir! Allahu akbar! Nare takbir! Allahu akbar! Ahmadiyya! Zindabad! Ahmadiyya! Zindabad! Ghulam Ahmad ki! Ɲinɛ ti kɛ a kɔjugu na muso kan k'i cogo dɔn a la cɛ kan k'i cogo dɔn a la wa nɛnijuguba yɛrɛ ti silamɛ ɲuman ka taabolo ye fiyewu silamɛ ɲuman ti nɛnikɛla ye nɛnijugubaw bɛ bɔ i da kɔnɔ ko e ye silamɛ ɲuman ye cogo di alakira sɔlɔ salamu ko sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun a ko silamɛ dɔ nɛnini k'o ye kojuguba de ye silamɛ nɛnini k'o ye kojuguba de ye wa qitaluhu kufrun a kɛlɛli k'o bɛ taa ni adamaden kafiri a kɔnɔ o ye walawala wɛrɛ ye nka ko silamɛ nɛni ye kojuguba de ye e dun dafa bɛ silamɛ ɲɔgɔn na k'o nɛni e bɛ kojuguba dɔ de kan ka kɛ nin o kuma na nɛni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen k'i kan k'i cogo dɔn a la i bɛ dɔw yɛrɛ mɛn i bɛ nɛni mɛn a da kɔnɔ e yɛrɛ min tulo b'a la f'i bɛ kabakoya silamɛ dɔ de bɛ ka nɛni kɛ ten o kuma silamɛ ti nɛnikɛla ye alakira sɔlɔ bɛ segin a kan a ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi aw dɔ si tɛ se ka limaniya ɲuman sɔrɔ limaniya lakika sɔrɔ fɔ min ka di i yɛrɛ ye ko i k'o ɲɔgɔn na kanu i balima silamɛ ye muso in i balima silamɛ ye silamɛya ye aw kɛ balimaw de ye o kuma na min man di i ye ko i kana ta k'a sɛgɛrɛ min ka di i ye ko i k'o ɲɔgɔn na ta k'a sɛgɛrɛ o ye alakira sɔlɔm ka walanda ye n'an tɛmɛna o la Ala subahana wataala ko a y'a hakili to sinjiya la furu bɛ na ni sinjiya dɔ di ye o kumana furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ni furu kɛra ka ban cɛ somɔgɔw cɛ mansaw y'i masa de ye e min muso ye a somɔgɔw y'i somɔgɔw de ye o cogo kelen na muso mansaw ye cɛ fana mansaw ye a somɔgɔw ye cɛ somɔgɔw ye o y'o kɛlɛ kelen ye o y'o kɛlɛ sinji ye o kumana k'a kana sɔn cogo si la o sinji ka fara dɛ alakira sɔlamu ko sinji o kumana a juru kun bɛ fɔ Ala fɛ ni maa min y'a sinji tigɛ la ko Ala b'o tigɛ ka fili sinji tugula de ka di Ala ye o kumana k'a ka jija cogo fo o kɛ wasoko ye silamɛ ɲuman si ka taabolo tɛ fɛn min man di Ala ye Ala ko n'i y'a tigɛ ne yɛrɛ b'i tigɛ e y'o kɛ wasoko ye o kɔrɔ i tigɛ min bɛ ka bɔ Ala la pewu Ala yɔrɔ ma jɛnnen don ka bɔ Ala la Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma point min dan bɛ o kan o de ye qawlan sadida ko an ka hakili to a la furusiri tɔra ninnu kumakan ninnu de bɛ fɔ ko an ka kuma fɔ kuma min ni a jɔn bɛ i n'a fɔ kogobolo sadu kogobolo kuma min jɔlen i n'a fɔ kogobolo fiɲɛ tɛ se ka yɛlɛn fiyewu o ye kuma sugu jumɛn ye o ye tiɲɛ kuma de ko a ka tiɲɛ fɔ furu kɔnɔ furu ka don tiɲɛ kan foyi kana dogo a la fiyewu ni a bɛ don tiɲɛ kan a ka don tiɲɛ kan n'a yɛrɛ tɛ don o kuma na a fɔra a banna a kana namara kuma foyi fɔ a kana fansi dogo a ko la f'a ka kɛ qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum ko n'a y'o kɛ ka furu don tiɲɛ kan
ko ni ala yɛrɛ b'a ka baara in dilan ka di aw ma yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum to ka jɛ minnu bɛ ala ko ale ala b'o yafa aw ye tiɲɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ tuma caman na mɔgɔtinin ale ko ka di o kumana cɛlakaw ye cogo min olu bɛ cɛ ka fa fɛn o fɛn min bɛ se ka kɛ o ko ye ko bɛ muso in muruti a ma o b'o bɛɛ lajɛlen dogo ka ko mamu ka ɲɛ k'a ɲɛfɔ ka ko mamu ka ɲɛ o kumana k'a cɛma yɔrɔ dogo ka nkalon da ka o ye dajalu ka baara de ye n ko dajaluya yɛrɛ kɔrɔ ye o de ye e silamɛ min ko furu ka di o kama i bɛ taa tiɲɛ in dogo ka kɔ mun ni nkalon ye a tɔgɔ di ka nkalon in dogo k'a kɔ mun ni tiɲɛ ye k'a kɛ i n'a fɔ ko in bɛ nin cogo la ka sɔrɔ a tɛ nin cogo la i bɛ ka dajaluya baara de kɛ Allahu akbar Jalsa Salana Mali Zindaba Nare Takbir Allahu akbar Ghulam Ahmad Ki Yeah Ghulam Ahmad Ki Yeah Nare Takbir Allahu akbar mana ala bɛ barika dɔw la cogo di ala bɛ barika dɔw la cogo di fɛn ye fila de ala ye tiɲɛ danbe ka na ale ala yɛrɛ ma ala tɔgɔ la tiɲɛ bɛ tiɲɛtigi ala ala kira sallallahu alaihi wasallam tɔgɔ la a sidiku bɛ yen tiɲɛtigi muhamadu sallallahu ne ye ngalon de ta ko k'i sinji n bolo i t'i ni ala ye i t'i n'a kira ye barika in bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ sɔrɔ cogo di o kumana an ka o yɔrɔnin bɔ furu kɔnɔ pewu a ɲinitɔla tiɲɛ de ka fɔ nka kabako yɛrɛ kɛra min ye wajulikɛlaw yɛrɛ n'u kɛra a fɔbaw ye k'a fɔ ngalon bɛ se ka tigɛ ka furu ɲini walima ka furu dilan dun o t'a bɛɛ tiɲɛnen ye wa o kuma in hali n'a y'a sɔrɔ ko o y'a ta hadisa dɔ kɔnɔ a f'u ye ko hadisa in ye ngalon ye hadisa tɛ a ma bɔ ala kira da sallallahu alaihi wasallam ka da mun kan n'u k'i ka dalilu a fɔ kuranna fan si tɛ yen aya kelen tɛ yen min bɛ a jira k'a fɔ an bɛ se ka ngalon tigɛ au contraire kuranna aya fanba bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ngalon haramuyalen don ala faranti ngalontigiw ka fiyewu ala ko wa kunu ma'a sadiqin a ye fara tiɲɛtigiw de kan ka da kan ni ala bɛ o yɔrɔ de la a ye fara tiɲɛtigiw kan ni ala ko a ka fara tiɲɛtigiw kan ale ala bɛ o yɔrɔ de la e taara kɛ ngalontigɛla ye ala kira sallam ko ala ka taa n'i ye fɛn min ma k'o de ye kojugu ye ngalon b'i sama ka taa n'a ye kojugu de dingɛ kɔnɔ wa innal fujura yahdi ila an-nar wa kojugu bɛ taa ɲini fɔ jahanama kɔnɔ o y'o sara a ye ka taa wa inna sidqa yahdi ila al-birri wal birri yahdi ila al-janna o tiɲɛ bɛ taa ni adamaden ye ɲuman de ma wa ɲuman bɛ taa ni alijinɛ kɔnɔ sira ye fila de ne ko ko ngalon bɛɛ o kɔrɔ e sira dɔ in bila i bɛ jahanama sira de kan ngalon tɛ se ka tigɛ ka foyi kɛ abada o tun b'a fɔ ko ngalon bɛ se ka tigɛ sira saba kan nka an ka karamɔgɔkɛ ustaz Sayo Traore ka wajulu kɔnɔ n y'a naani na fana mɛ a kɔnɔ ko karamɔgɔ dɔ ko ngalon o bɛ se ka ngalon tigɛ yasa ka dangari amadiya la ngalon tun bɛ se ka tigɛ sira saba kan o y'o fɔ ka kɔrɔ nka a sira kɛra naani ye o bolo sisan amadiya kɛlɛli fana na ko bɛ se ka ngalon tigɛ Allahu akbar Ahmadiyya Zindaba Jalsa Salana Mali Zindaba Ahmadiyya di mana ce Zindaba Takbir Allah ja oni nungo ma kɛ min ye o b'o fara a kan ngalon bɛ se ka tigɛ o la n'a kɛra naani ye bi sini ni fɛn dɔ na diya o ye u b'a fɔ ngalon bɛ se ka tigɛ o fana na tuguni an bɛ taa min n'o ko ye abada ala kira sallam ko jihadu min ka bon kosɛbɛ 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 ala fɛ o jihadu cɛla o de ye tumana min na n'i ye tiɲɛ fɔ i bɛ da ka kan tigɛ ko o waati dɛ n'i sera ka tiɲɛ fɔ k'o ye jihadu la belebeleba dɔ ye kuma tiɲɛ fɔ ti ko nɔgɔman ye dɛ ko ni waati min na n'i y'a ye ko farati la ko dɔ bɛ yen ko i ka se ka taa ngalon tigɛ abada n'i ye ngalon tigɛ i ka limaniya dɔgɔya walima i ka o kumana m'a fɔ cogo min ala ko dɔgɔya de y'i bila ngalon tigɛli la k'i yɛrɛ bɔ nka n'i ye ala ma ba bila i ka place la a bɛ tiɲɛ fɔ hali n'a bɛ sa a la o de b'a jira k'a fɔ e ka limaniya dɔgɔya de y'a jira a ye jɔ n ka boli ka taa ngalon fɛ ale bɛna n labɔ abada ni ngalon y'i bɔ bi
sini abi bila fɛn dɔ kɔnɔ min ti o si ye o kuma na ngalo a bɛ n'a fɔ o kuma ka bisɛ a tɔgɔ bɔ siyɛn ka kɛ bin kan o t'a dilantɔla ye fiyewu a bɛ ngalo minnu dogo furu daminɛ na ka furu don a kan furu mana siri a nisɔndiya bɛ kɛ kalo 1 kalo 2 kalo 3 o ngalo ninnu bɛ to ka poyi kelen kelen gɛlɛyaw bɛ commencer ka to ka na n'a ɲina ni muso ɲinina ni kan ye ka fɔ cɛ ko ni sɔnna ale la ni furu kɛra dɔrɔn a bɛ jarata kura san ye a bɛ kuma na telefɔni dakamanaw san ye a bɛ bila lahalaya ɲumanw kɔnɔ a bɛ bila kalanbaw la i bɛ baaraw kalan i bɛ o ngalo sugu tigɛ a ye a natala a nana furu kɛra a n'a ye o si t'a la o kuma na kumu bɛ commencer ka to ka na dimi bɛ commencer ka to ka na n'a tora o la n'a ye den kelen sɔrɔ n'a ye den 2 sɔrɔ layidu fɛn o fɛn taara furu daminɛ na a m'o si ye den 2 3 dun sɔrɔla a b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nkalon tigɛra ne ye dɛ ne sɔrɔla ninnu ka jan kɔnɔ dɛ ni n bɔra sisan n bɛna taa ni den ninnu ye min walama ni n bɔra ka taa fan wɛrɛ fɛ denw fililen bɛ to yan nɔ n b'a kɛ cogo di a kelen-kelenninw hakilitigi kelen-kelenninw b'a fɔ ayiwa n'Ala minɛ ka sigi ten n'Ala minɛ ka sigi ten yala o tigilama ye na e sago kɛ bilen wa e y'ale sɔrɔ ka ban o ma ale fana bɛna vengeance de ta sisan fo n fana ka n ta sara i sago tɛna kɛ bilen fiyewu o kuma na an b'o dan o yɔrɔ la an k'a dɔn k'a fɔ abada nkalon fan si ma kan ka ye a kɔnɔ an ka taa ni tiɲɛ sira de ye Ala subahana wa taala y'o fɔ ko gɛlɛya o kɔfɛ Ala subahana wa taala ko an ka hakili to Ala n'a kira ka ladilikanw na ko man yuti illaha wa rasulahu Ala n'a kira ka ladilikan n'i ye baara kɛ n'o ye ko e de niyɔrɔ sɔrɔbaga ye o kuma na ka kuma teliya kumasen 6nan wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin a ko ni kelen-kelenna bɛɛ ka lajɛli kɛ ka taa fɛn ma i bɛna taa min sɔrɔ i ɲɛ sini kɔrɔ furusosigi kɔnɔ Alakira sɔlɔm bɛ nin aya in kala furuɲɔgɔnma 2 cɛ ni muso ko a ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ lajɛlen ka jija ka fan fɛ k'i ka hakɛ dafa ka ɲɛsin i furuɲɔgɔn ma k'i jigi da fɛ ka i bɛna taa min sɔrɔ Ala fɛ alikiyama don i bɛna taa min sɔrɔ Ala fɛ dɛ k'i jigi da o de ka k'o de filɛ i bɛ ka ɲuman kɛ min ye kana o filɛ i ka sara min bɛ Ala fɛ k'o de lajɛ cɛ ka ɲuman kɛ muso ye fo ka da kan Ala ko n k'a kɛ n taa sara sɔrɔ Ala fɛ hali ni muso m'a dɔn muso ka ɲumanya kɛ a cɛ ye ka cɛ labato a seko n'a damajira bɛɛ lajɛlen la ko hali ni cɛ m'a dɔn ne ye Ala ko n k'a kɛ n bɛ ka Ala de bato nin ye n bɛna taa n sara sɔrɔ Ala fɛ ni baara min bɛ ka kɛ Ala kama baara ye maa si tɛ se k'i fari faga la foyi tɛ se k'i fari faga la Allahu akbar Allahu akbar nka ni baara bɛ ka kɛ ɲɔgɔn ɲɛda filɛ la n y'a kɛ a m'a dɔn n ye n b'a dabila n y'a kɛ a m'a dɔn n ye n b'a dabila a bɛɛ bɛ dabila o kumana an badenw Ala subahana wa taala ko kuma laban na inna Allaha kana alaykum raqiba a ko ne Ala ye aw kɔlɔsibaa ye dɛ ne Ala ye aw kɔlɔsibaa ye baara in kɔnɔ kɔni a ye ne Ala tɔgɔ don a la kabi a ɲini don o tuma ne Ala fara n b'a kan n bɛ ka aw kɔlɔsi fana nin ye aya fɔlɔ laban ye Nisayi ta aya bɛ taa laban min fana na n'o ye suratul Hashiri ta ye Ala bɛ segin a kan tuguni inna Allaha khabirum bima ta'malun ne Ala kibariyalen don a ka kɛwale bɛɛ lajɛlen na a si tɛ ka kɛ ni Ala ɲinama n bɛ k'a bɛɛ lajɛlen jate bɔ aw nɔfɛ a bɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min ko ni Ala bɛ k'a bɛɛ jate minɛ o kumana Ala ɲɛ siranya ka to aw hakili la ni ka tila k'a bila aw hakili la tuguni furuɲɔgɔnmaw ko Ala bɛ ka jate bɔ anw nɔfɛ o kumana n'o kɛra a ka ca Ala fɛ gɛlɛya caman bɛ wuli an badenw furu ko dɔ tɛ ten ko lankolon don ko an y'a kɛ ten an sen fɛ dɛ ayi dɛ furu t'o fɛn ye o kumana an k'a dɔn k'a fɔ hakɛw bɛ a la hakɛ minnu bɛ a la teliya bolo ma Alakira sɔlɔm ko lakum alayhinna hakun walahunna alaykum hakun hakɛ dɔ bɛ musow bolo cɛw kan hakɛ dɔ bɛ cɛw bolo musow kan nin bɛɛ lajɛlen kan k'i ta ɲini k'a dɔn nka cɛw furusosigi kɔnɔna na arrijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim Ala subhanahu wa ta'ala ko furusosigi kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'a faamu furuɲɔgɔnma 2 k'a faamu o somɔgɔw k'a faamu masurunyamɔgɔw bɛɛ k'a faamu arrijalu qawwamun ko cɛw de jɔn bɛ ni du ye cɛw de ye dutigi ye dutigiya kalifala cɛw de la o jɔyɔrɔ in kɔni o dira cɛw de ma bima faddala Allahu ko ka d'a kan
o mara kɛcogo ko ala ye o di cɛw ma ka da ka o fisaya bɛ cɛw de bolo cɛw ka fisa musow ye o kumana o mara kɛcogo sira fɛ a t'i n'a fɔ ko ɲɛnɛmaya seleke bɛɛ lajɛlen la ko cɛw ka fisa musow ye dɔw ka hakilila y'o ye ko cɛw ka fisa musow ye ko ala ko ten ayi dɛ ala ko sira fɛ cɛw ma fisa musow ye dɛ ala m'o fɔ fan si fɛ abada kuma lasurunya bolo ma an tɛna fara ka taa o sira fɛ nka nin yɔrɔ in de la furuso sigi la mara dira cɛw de ma ko ka da kan ala ye o kumana o fisaya di cɛw ma cɛw de bɛ jɔlen bɛ du ye o jagoyara cɛw kan n'o tɛ musow yɛrɛ bɛ se ko dɔ la cɛw tɛ se o la cɛw bɛ se ko dɔ la musow tɛ se a la cogo min musow yɛrɛ bɛ se ko dɔ la cɛ si tɛ se k'o kɛ musow ka fisa cɛw o sira fɛ o la an k'a faamuya ko nin yɔrɔ in de ko don furu kɔnɔna na cɛ de o kumana furu kalifala ale de la ale jɔlen bɛ ni du ye furuɲɔgɔnma fila muso k'o de faamu muso somɔgɔw k'a faamu bɛɛ lajɛlen k'a faamu ko kuma laban de bɛ cɛ bolo furusosigi kɔnɔ nka tuma dɔ la furu bɛ ka kɛ cɛ ka kuma tɛ lamɛn muso somɔgɔ mana min fɔ muso ye o de bɛ kɛ walima cɛ somɔgɔw de ka kuma bɛ minɛ la a tɛ taa o sira kan ala sɔnna tala ko du koɲɛ tora cɛ de bolo cɛ bɛ muso a bɛ jija cogo bɛɛ lajɛlen na ka a seko n'a damayira kɛ muso ka o kumana ka jɔ ni muso ye ka jɔ n'a ye jumɛn na rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf ka garijɛgɛ di muso ma a ka balo a ka fɛɛrɛ bɔ ka jɔ ni o ye a seko n'a damayira la an muawiyata ibn haydata al-qushayri qala qultu ya rasulallahi ni sahaba n'o ye muawiya ye a ko ale alakira ɲininka ya rasulallahi ma haqqu zawjati ahadina alayhi a ko anw dɔ muso ka hakɛ ye jumɛn ye cɛ kan muso ka hakɛ k'o ye jumɛn ye cɛ kan ka alakira sɔlamu ko tut'imaha iza tu'imta ko n'i ye dumuni sɔrɔ kana dun ka to dɛ i ka ala dumuni wa taksuha iza tasaita o kumana fini n'i ye fini sɔrɔ fini di a ma k'a sutura kana a lankolon to yen wala tadribil wajiha i k'i taabolo kɛ a bugɔli ye a gosili ye kɛrɛnkɛrɛnnenya a ɲɛda la i k'i taabolo kɛ a gosili ye wala tuqabbi ko i kana kuma jugu fɔ a ma wala tahjur illa fil bayt o kumana ko ni ko bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ni kan ka a ladabuya ko i k'o kɛ so kɔnɔ o ye alakira sɔlamu ka kumakanw ye a nafakatu alayha ka nafakati bɔ a ka furu nafolo nin bɛɛ bilala cɛw de kan o kumana nin ye muso ka hakɛw la belebelebaw ye amadenw nin ye muso ka hakɛw la belebelebaw de ye cɛw kunna n'i tulo ma da nin fɛ an balimamuso i n'a mɛn k'a fɔ ja e ka hakɛ tɛ fɛn dɔw ye nka e b'o jija m'a fɔ cogo min karata fo ka taa kɛlɛ bɔ a la ka taa furusako bɔ a la ka taa ko caman bɔ a la ka to i ka hakɛ yɛrɛ tɛ i ka hakɛ ye min ye n'i y'o dɔn i bɛ dan o ma a tɔ ye o kumana farangaw ye o kumana ɲɔgɔn nisɔndiya ni diya bɛ yen farangaw bɛ k'a la nin kɔnɔ amadenw i ma telefɔni da gɛlɛn san ko kuma mɛn nin kɔnɔ yala e bajɛ risi ko kuma mɛn nin kɔnɔ e gɛsinɛri ko kuma mɛn nin kɔnɔ wa yala o kumana e ye sanga wuli baden ko kuma mɛn nin kɔnɔ wa amadenw yala e pari wari ko kuma mɛn nin kɔnɔ wa o mana fɛn min tɛ ka hakɛ ye o bɛ taa ka taa o kɛlɛ de kolokolo k'o da cɛw da la an ka to silamɛya koli kɔnɔ k'a furu matarafa fɛn min bɛ a kisi sali ma o ko waati sera o kumana muso ka hakɛ dɔ ye jumɛn ye ni muso ka ca cɛ bolo i ka jija ka tilen o ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ ka tilenya i ka jija i kana jɛngɛ i ka tilenya kɛ fɛn minnu fɔra k'o y'u ka hakɛ ye i ka tilen o ni ɲɔgɔn cɛ o hakɛ ninnu na fɛn minnu fɔra ka tɛmɛ u ka sokɔnɔna o kumana o fɛɛrɛ bɔli u ka dumuni ko n'a ɲɔgɔnna i k'i jija i ka tilen olu la o dɔw fana ye an y'a dɔ ta ko in khiftum alla ta'dilu fa wahida ko ala kam ni tɛ se ka tilen ko i ka da kelen ma olu o tilenya kɛ min ye o ti ala ka laɲini ye dɛ abada o ti ala ko lan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum a ko aw tɛ se fiyewu ka tilen muso ni ɲɔgɔn cɛ tilenya min bɛ ka fɔ mɔgɔw fɛ an mana yɛrɛ kɔlɔsi cogo cogo a tɛ se dɛ Allahu akbar. Nare takbir. Allahu akbar. Muhammad Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa waati banna ni nin bɛɛ lajɛlen kɛra n'a taara ka taa laban furusa la o kumana ala de ye a kɛ o cogo la ka da ka tuma dɔ la ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fo a bɛ taa laban o de la nka ko a ka jija furu sirila aw minnu kɔni ɲɛna ni aw kɛra seerew n'a denfaw ye
a man kan ka sa cogo si la aw ɲɛna ko a ka seko n'a damajira bɛɛ lajɛlen kɛ ka da ka furusa o man di ala ye an bɛ ala subahana taala deli waati a banna fɔ papiye wɛrɛ bɛna sɛbɛn tuguni an b'a fɔ ala subahana taala a ka an dɛmɛ yaasa bɛn bɛ se ka sabati cogo min na ala k'o sabati an ka sigiw kɔnɔna na ala ka sitana yɔrɔ ma janya an ɲɔgɔn cɛ wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nare takbir. Allahu Akbar. Nare takbir. Allahu Akbar. Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Je remercie tous les missionnaires qui sont fait intervention dans la première session du deuxième jour. Qu'Allah vous récompense. Qu'Allah fasse que vraiment tous les fidèles de Imam Mahdi l'Islam qui sont venus ici pour assister Jalsa, ce que le thème, les missionnaires a préparé, vous avez écouté, Allah fasse que nous tous, on applique tous les conseils que le Saint-Coran nous a donnés et notre cher prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nous a donnés. C'est ça, c'est l'objectif de Jalsa Salana, pour réformer les gens, que vous donnez une chaleur spirituelle, que quand vous retournez dans votre jamaat, il faut que tous les jamaats, différentes régions, c'est ça, on doit bien sensibiliser, bien former notre communauté Ahmadiyya ici au Mali. C'est ça, c'est l'objectif de Jalsa. Quand il y a un wale ninnu ma ko jalsa yɛrɛ kun yɛrɛ de ye nin ye yaasa an ka communauté n'o ye Ahmada jamakulu ye a ka dɔn ni numanya de ye a taamasiyɛn ka kɛ Ahmadaw tiɲɛna u tɛ sɔn nin ma walima Ahmada diinɛ ko kɔni u sɛbɛ don kan kan ka dɔn n'o min ye jalsa yɛrɛ kun ye o de ye ka aw former ka an kunnafoni an ka dɔnni sɔrɔ an ka taa waleya an ka sigidaw la. Maintenant, vous savez, alhamdulillah, cette année, notre frère, Dr. Sako, le Jamaat de France, Madia di Maroc. Kanu jumɛn ala ka kanu kanu jumɛn a ka kira ka kanu kanu jumɛn ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye kumakan min fɔ n'an bɛ k'o bato an sɔnna o ma ni bɛɛ bɛ k'o ɲini bi silamɛw